Alabau au bismillah ka keni farafnaka kleben fenton ka kuluba min be ni ose de yawe uni mali chela kuma ko ni sama lembe bi ka sababu yake garante min talembe ka da mali jamana yare ka nuba wole france kana ko sanction kuma u chalembe kunungo juma ka beni maskalo klemuga ani duru samba flani samuga ani fla sigi kerenkeren kera ganaka were fe gana faba noye akraye mali politique sira munun be ni oye kalata ko kuma oye fangana teme fanga kundamaw korofo bulla oluka kuna fondisemo yu udado alaka anyefo ne ko kana katinya fo mali de unye ngwa kana ana baw biye marskalo klimuga ani woro ni donye domi ni abe malidenw fanchama hakilaw jigi bakelensa ani keme konontoni bi konontoni kelen watu ni kɛra général Musa ka fanga kɔni ɲɔnkirile an bɛ o don kelen de la bi donya in na ni ala sɔnna an na kɔrɔlen dɔw labɔ dɔgɔtɔrɔ Sogɛli Kokala Mayiga sango an n'a ye baro dɔw kɛ démocratie yɛrɛ nakow kan o na da aw tulo kan bi Donkɔwari kɛnɛ kan insha Allah. Lamɛnbaaw min ye al imam Mahmud Diko a bɛ waati janbɔ a bɛ Ibrahim Boubacar Keita ka fanga kɔni firila utukalo tile 18 san 2000 ani san 20 waati imam Mahmud Diko ka kumaw kun sumayara kosɛbɛ a tun sigilen bɛ ka se ka jateminɛ yɛrɛ kɛ jamana yɛrɛ taabolo kan nka ni waati laban ninnu na imam Mahmud Diko a bɛ ka kɔlɔsili minnu kɛ a na kɛ sa jamana taabolo tɛ k'ale kɔni kun minɛ kosɛbɛ a ye kunnafoni dɔw forobaya dɔgɔkun tɛmɛnen na kunnafonidisaw ye lakali k'a la kunun ko fana juma a ye kunnafoni di ni ko alimami olu bɛ fɛnw faamu yecogo wɛrɛw de la min ye duniya ko ani lahara ko olu b'a fila bɛɛ lajɛlen don ɲɔgɔn kɔnɔ imam Mahmud Diko ka kunun ko kutuba o na da aw tulo kan bi Donkɔwari kɛnɛ kan insha Allah. Alaba ninnu de ye Donkɔwari fanba ye minnu bɛna labɛn ka da aw tulo kan denkɛ n'aw badeke Ibrahim Jawara fɛ nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Amza Sidibe bolo fulakɛ wɛrɛ tan nin bɛɛ kɔfɛ sa seereyaw caman bɛ yen o na da aw tulo kan bi Donkɔwari kɛnɛ kan insha Allah. Aw bismillah an lamɛnbaaw aw bismillah an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ min ye farafinaka tilebɛnfɛntɔ ka kuluba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ CEDEAO a yirala k'a fɔ kununko juma u tun ye sigi kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ kɛ sigi in senfɛ a ɲinina Mali fanga ɲɛma yɛrɛ fɛ Colonel Asimi Goita a ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen sigi sen kan a ka ye nin sigi in yɛrɛ kɛnɛ kan Ganakaw fɛ yen Accra kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a yirala k'a fɔ kibaruya laban minnu kɔni bɔra ka bin o de a yira k'a fɔ Asimi Goita a ma ye nin sigi in yɛrɛ kɛnɛ kan wa a tun yirala k'a fɔ minisiri dɔw tun sugandila k'a fɔ olu ka taa nin sigi in yɛrɛ kɛnɛ kan minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen don Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲɛ ɲɛnabɔw ma minisiri min bɛ yen ni ale ka baaraw bɛnnen bɛ an ka mara cɛman bɔli olu kibaruyaw ma minisiri min bɛ yen ni ale ka baara bɛnnen don jamana cakɛbɔdasoba minnu bɛ yen olu ka baaraɲɔgɔnyaw ni ɲɔgɔn cɛ la ale fana tun bɛ a kulu kɔnɔ minisiri min bɛ yen ni ale yɛrɛ ka baara bɛnnen don min ye yɛlɛmaba minnu kan ka kɛ jamana yɛrɛ kɔnɔ ale fana tun tɔgɔ bɛ nin taamakɛla ninnu fɛ nka a yirala k'a fɔ min ye an ka jamana faamaw ye o ye kunnafoni dɔw kɔni forobaya ka bɛn ni alamisa tɛmɛnen marisikalo tile 24 san 2000 ni san 22 ka yira k'a fɔ tiɲɛ don min ye farafinaka tilebɛnfɛntɔ u ka ɲɛmakulu tun ye bataki ci ka na Mali yɛrɛ fanga ɲɛmaw yɛrɛ fɛ bataki min bɛ pereperelatigɛw yɛrɛ di ka yira k'a fɔ lajɛ min bɛna kɛ farafinaka tilebɛnfɛntɔ ka jamana ɲɛmaw yɛrɛ fɛ Colonel Asimi Goita a ka ye a kɛnɛ kan sabu lajɛ in bɛna kɛ Mali yɛrɛ politiki kow nasiraw de kan nka nin kɔrɔfɔ ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ sa an ka fanga ɲɛmaw n'o ye gouvernement ye olu ye kunnafoni dɔw forobaya kunnafoni bɛ wele faransikan na ko communiqué ka ɲɛsin farafinaka tilebɛnfɛntɔ ka kulubaw farafinaka tilebɛnfɛntɔ ka ɲɛmaw yɛrɛ ma k'u fo k'u barikada u ye bonya min ta ka ɲɛsin fanganatɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛma ma n'o ye k'a fɔ ka a ɲini a fɛ a ka ye farafinaka tilebɛnfɛntɔ ka jamana ɲɛmaw ka ɲɔgɔn ɲɛba yɛrɛ kan min tun bolodalen bɛ kununko juma u ye o foli n'o tanuni ta ka ɲɛsin
nin kulu nunu yɛrɛ ma o kɔfɛ min ye nin tɔn yɛrɛ kɔnɔna kulu min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko commission de la communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest a ye foli ta ka ɲɛsin olu yɛrɛ fɛnɛ ma nka n'i ye jateminɛ yɛrɛ kɛ a yirala k'a fɔ an ka minisiri min bɛ yen n'o bɛ wele k'a fɔ Abdoulaye Diop ale yɛrɛ ka bɔlɔlɔsiraw yɛrɛ fɛ a ye kunnafoni dɔw kɔni forobaya ka yira k'a fɔ sigi kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛna kɛ Mali yɛrɛ gɛlɛya ninnu yɛrɛ kan olu kɔni ye hakilijabaw kɔni k'a kan n'a ma ɲa k'a fɔ Mali fanga ɲɛma n'o ye colonel Assimi Goïta ale kɔni labɛnnen don hali n'a sɔrɔla k'a fɔ kunnafoni ninnu bɛ se ka kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko video conference Assimi Goïta kɔni labɛnnen don ka se ka ni baara ninnu kɛ ni farafinna tilemɛfɛntɔ ka jamana ɲɛmaw ye nka min ye minisiriw yɛrɛ kɔni tali ye n'a ma ɲa k'a fɔ ko sigi min bɛna kɛ jamana ɲɛmaw yɛrɛ fɛ farafinna ka tilemɛfɛntɔ tɔgɔ la k'u bɛna sigi kɛrɛnkɛrɛnlen de kɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko huit kilos o b'a to Mali ka minisiri minnu bɛ yen olu tɛna se ka taa nin lajɛ ninnu na sabu olu yɛrɛ fɛ ɲɛci yɛrɛ tɛ lajɛ in na tuguni olu ka taali la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la ko lajɛ in yɛrɛ tun perepelatigiw bɛɛ lajɛlen kɛra kununko juma ka bɛn ni marisikalo tile 25 san 2022 ganakaw yɛrɛ fɛ yen Akra nka o kɔfɛ sa n'i ye Assimi Goïta yɛrɛ ka taali baliya yɛrɛ jateminɛ kuma caman kɔni fɔra a la Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan maliden fan caman bɛ k'i fɛlaw fɔ dɔw y'a yira k'a fɔ a man ka taa sabu CEDEAO bɛ ka laɲini min kɛ a bɛ baara wɛrɛw de la min tɛ malidenw ka haminakow kɔni ɲɛnabɔtɔ ye dɔw fana ye a yira k'a fɔ Assimi Goïta kan ka taa nin kɛnɛ in kan sabu n'a taara a na kɛ sababu ye a bɛ fɛn caman yɛrɛ faamuya nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kun kan nka nin n'a ta bɛɛ n'i ye Mali fanga ɲɛmaw yɛrɛ ka bataki min bila la n'o o bɛ wele faransikan na ko communiqué pereperelatigɛ kɔni ma di min bɛ a yira k'a fɔ ko Assimi Goïta ma taa nin kɛnɛ in yɛrɛ kan nin kun jɔnjɔn de la nka n'i ye jateminɛ kɔni kɛ min ye Mali ni farafinna ka tilemɛfɛntɔn kuluba n'o ye CEDEAO ye u cɛla u kɔni gɛlɛyalen don bi kosɛbɛ o gɛlɛya senfɛ min ye diɲɛ jamanaba dɔw bɛ bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la i n'a fɔ ko Faransi ale yɛrɛ sen bɛ nin ko ninnu gɛlɛya la kosɛbɛ wa o n'a ta bɛɛ Assimi Goïta bɛ ka hakilina minnu ta bi ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ka kuntilennanw ma nin bɛɛ ye fɛn ye fɛn min ni a dɔ la a yɛrɛ ka kana ko ma kan k'i kɔlɔsi a la nka kunnafoni disibɛn ka lakali la a ko faransiskaw ka général dɔ bɛ yen u bɛ maa min wele k'a fɔ ko Henri Pinal Legri ale kɔni ye kunnafoni dɔw forobaya fɛn min bɛ wele faransikan na ko interview a ko a bɛ dɔgɔkun 2 bɔɲɔgɔnko kɔni bɔ min ye dibidibi dɔw ni kalabu dɔw kɔni talen bɛ bi ka bila tabali yɛrɛ sanfɛ min bɛ kɔrɔyali kɛ ka ɲɛsin an ka fangatɛmɛ fanga yɛrɛ ɲɛmaa ma nka nin n'a ta bɛɛ sa kunnafoni sɛbɛn y'a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ gɛlɛya min bɛ Mali ani CEDEAO jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ la ni a gɛlɛya yɛrɛ daminɛna kabiri janvier kalo tile 9 san 2022 ganakaw yɛrɛ fɛ yen kɛra sababu ye min ye ɲɔgɔn ye 2 olu de bolodala farafinna ka tilemɛfɛntɔw ka kuluba min bɛ yen n'o ye CEDEAO ye olu ɲɛmaw tun b'a kɛnɛ kan min ye UEMOA ye n'o ye farafinna ka tilemɛfɛntɔw ka nafoloko kumaw bɛ boli kulu min kɔnɔna na olu fana maaw tun bɛ a kɔnɔna na a kɛra sababu ye min ye gɛrɛnta dɔw ye olu taara ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma nin gɛlɛya in bɛɛ lajɛlen kɔfɛ Mali fanga ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ olu kɔni labɛnnen don kumaɲɔgɔnya la sanga ani waati bɛɛ lajɛlen na min b'a to u ni CEDEAO kɔni bɛ se ka ɲɔgɔn faamu bɛnkan jɔnjɔnw kɔni na nka gɛlɛya in kɔni kun tun ye mun ye a yira la k'a fɔ min ye u bɛ fɛn wele faransikan na ko chronogramme des élections au Mali o kɔni tun kɛra CEDEAO fanga ɲɛmaw ka laɲini ye perepelatigɛw ka se ka di waati la waati min ni o ye waati bɛnta ye olu yɛrɛ ka yeta la nka nin kɔni bɛɛ kɛra gɛlɛya ye o gɛlɛya in senfɛ min ye sanction ye o nana ta ka ɲɛsin Mali fanga ɲɛmaw ani malidenw yɛrɛ ma fa a sera yɔrɔ la Mali fanga ɲɛmaw ye a yira k'a fɔ ko nin sanction yɛrɛ ye illégal illégitime nin ye fɛn ye fɛn min ni sariya kisɛ yɛrɛ tɛ yen min bɛ yamaruya di CEDEAO fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma nin kɔni ye damatɛmɛ wale de ye k'a ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma a ko n'i ye jateminɛ kɛ jɛkulu min bɛ yen n'o bɛ wele k'a fɔ UEMOA olu fana ye gɛlɛya ta ka ɲɛsin Mali yɛrɛ ma min b'a to k'a fɔ Mali ka nafolo minnu bɛ yen olu ka don ka bɔ o bɛ kɛ gɛlɛyaba ye a yira la k'a fɔ ko nin ye sariya sɔsɔ walew de ye o sariya sɔsɔ walew yɛrɛ senfɛ Mali yɛrɛ ka sariya dɔnbaganaw n'o ye sonalidobakuluw ye olu farala ɲɔgɔn kan ka damakasi sɛbɛn yɛrɛ ta ka taa min ye UEMOA yɛrɛ a sariya tigɛlaw ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na ka yira k'a fɔ nin waleya min taara UEMOA fɛ nin hakɛ t'a bolo cogoya si la
ka ɲɛsin jamana ma jamana min n'a ka yɛrɛma hɔrɔnyaw b'a bolo o kɔni ye fɛn ye fɛn min ni sariya sɔsɔ baaraw de don o hukumu kɔnɔ sa a yirala k'a fɔ min ye mali ka nafolo minnu bɛ yen BCEAO kɔnɔna na a kɔni kɛra gɛlɛyaba ye min b'a to k'a fɔ bolo bɛ se ka da o wari ninnu kan cogoya min na damakasi min kɛra an ka josariya tigilamɔgɔw an ka sunnadonbagaw yɛrɛ fɛ o jaabi kɔni nana kɛ fɛn ye fɛn min ni malidenw kɔni ye nisɔndiyaw sɔrɔ a la sabu a yirala k'a fɔ nin fɛn minnu taara ka ɲɛsin mali yɛrɛ ma nin tɛ sariya ye nin ye fɛn min ni sariya sɔsɔ baaraw don wa laɲini bɛ kɛ ko in ka se ka wuli ka bɔ malidenw yɛrɛ kunna cogoya min na nin kɔni kɛra fɛn ye fɛn min ni maa bɛ se k'a fɔ hakilisigi ani nisɔndiyaw o kɔni caman sɔrɔla la mali jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakari la a ko hali min ye CEDEAO yɛrɛ ye ko yamaruya foyi tɛ CEDEAO bolo min b'a to k'a fɔ a bɛ gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin mali jamana yɛrɛ ma cogoya min na gɛrɛntɛ min n'a bɛ wolo k'a fɔ min ye jamanaw dancɛw datuguli ye sanfɛ sira fara duguma sira kan ani bɛɛ ye sariya sɔsɔ ye sariya sɔsɔ min ni a bɛ don dansago yɛrɛ kɔnɔna na kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko mali yɛrɛ bɛ lahala min na bi n'i ye lakanabaliya yɛrɛ lajɛ bana min bɛ duniya kɔnɔ bi n'i ye o ta k'o lajɛ bi n'o ye coronavirus ye nin ye gɛlɛyaw ye gɛlɛya minnu fara-faralen bɛ ɲɔgɔn kan n'a yirala k'a fɔ tuguni ko farafinna ka tilebiyanfɛtɔ olu ka ɲɛmaw u ka nin gɛlɛya ninnu bɛɛ ta ka ɲɛsin mali fanga ɲɛmaw ma nin kɔni ye ko ye ko min n'a tɛ se k'a faamuya cogo si la kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko soir de Bamako nka lamɛnbaaw min ye kununko CEDEAO fanga ɲɛmaw ye ɲɔgɔnɲɛba kɛ ɲɔgɔnɲɛ in kɔni senfɛ u kɔni nan'u jɔ taabolo min kɔni kan o de ye k'a fɔ min ye kalo 12 bɔɲɔnko o de ye fanganatɛmɛ fanga kundama ye olu yɛrɛ bolo fɛn tɛ far'o kan fɛn tɛ b'o la wa o n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa u ye a yira k'a fɔ min ye Laginɛ ni Burkina Faso ye ka tila ka kangari da olu ye kalo 1 bɔɲɔnko de b'u bolo u ka pereperelatigɛw di min b'a to k'a fɔ fanga bɛna taa sira minnu fɛ fanga bɛna kundama jɔnjɔn minnu sɔrɔ u k'olu kɛ gafe ye k'o kɛ pereperelatigɛ ye k'o bila ka taa olu yɛrɛ fɛ yen ni a ma kɛ o kɛcogo la sanction minnu b'u bolo i n'a fɔ min ɲɔgɔn kɛra mali yɛrɛ kan u bɛna o sanction ninnu ta ka ɲɛsin ni jamana fila ninnu fana ma nka nin bɛɛ kɔfɛ min ye maître Cheikh Umaru Konare ye an ye wulikajɔ kɛ ka taa ale ɲininka kunnafonidi sira minnu tun bɛ an fɛ yan n'o ye RFI ni France 24 ye fo ka taa se farafinna ka tilebiyanfɛntɔnw ka kuluba yɛrɛ kɔnɔna u tun ye maa bila ka na anw fɛ yan dɔgɔkun tɛmɛnen na n'o ye Nizeriyakaw ka jamanakuntigi kɔrɔ ye Goodluck Jonathan ale nana kumaɲɔgɔnw kɔni kɛra nka bɛn ma se ka kɛ foyi kan an ye maître Cheikh Umaru ɲininka ale fɛla ye mun ye nin ko ninnu bɛɛ lajɛlen kan min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ni mɔgɔ min ɲininka e kunnafonidi baara kɛ ka tɛmɛ i ye sonalidonba ye kuma min bɛ jamana kɔnɔ bi min RFI ani France 24 olu ka baara ɲɔngilini ni waati in kɔnɔ e b'a bila minɛ jumɛn kɔnɔ? N b'aw lamɛnbaga bɛɛ b'i yɛrɛ fo i b'a dɔn fɛn min ye kunnafonidilaw ka droit ye a ka di ne ye fo ka dama et de manière générale mɔgɔ ka se k'i hakilinata fɔ o ye ne taabolo ye ka kɔrɔ parce que ne yɛrɛ ye journaliste kɔrɔ d'ailleurs RFI ne tun b'a bila marche la depuis n bɛ da waati min fo ka dugu jɛ wa an ka mobili kɔnɔ RFI de b'a la nka problème dɔ de bɛ yen c'est que RFI ni France 24 m'o o jateminɛ walima u y'a jateminɛ k'u tugu k'a kɛ o de nana ni nin ko in ka sababu kɛ mun ye a bɛ kalo 1 bɔ Mali gouvernement ye média étranger bɛɛ wele k'a yir'ula k'a fɔ Mali bɛ guerre a ti bɛn jamana min bɛ guerre kɔnɔ journalistes ka se ka sɔrɔ minnu bɛ o guerre tɔ juguya walima ka jamana tɔ firi ka taa fɛ donc u k'u ka kumacogow dɔn parce que guerre waati o ni waati wɛrɛ mais u m'a lamɛn RFI ni France 24 dun ye Faransi ka médiaw ni n ko Faransi ka média gouvernement français de taille y'u ye état français de taille y'u ye a tɛ komi média privé mais ko état de taille bon ni état taille olu ye olu bɛ ka na kuma façon dɔw fɔ minnu bɛ an ka autorités buruja minnu b'an ka armée buruja alors que u bɛ k'o kɛ waati min na Mali ni Faransi bɛɛ b'u ka kɛlɛ cogoya dɔn an ye ambassadeur gɛn ka Barkani gɛn bon donc n'i y'o kɛ o waati kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka tulu kɛ tasuma kan o de nana ni nin gɛnni ye a kɔni a ye ne dusu kasi ka faamaw ye min kɛ o fana y'u ka kɛta kɛ parce que n'i y'a jateminɛ hali Union européenne olu minnu ka démocratie ka bon ni anw ta ye olu ye média dɔw gɛn ko ka b'u ka dugukolo kan ko parce que ko Rusiw état ka média i n'a fɔ Sputnik
i n'a fɔ RT parce que guerre bɛ Ukraine olu ka jate la ni média ninnu bɛ Rusiw ka kuma de fɔ mais u tɛ ka tiɲɛ fɔ o ɲɔgɔn de fana ye nin an fana ka jate Mali fana autorités ka jate la RFI ni France 24 tɛ ka tiɲɛ fɔ u bɛ ka Faransi de lafa. E yɛrɛ bolo RFI ni France 24 ye kunnafoni jɔnjɔn jumɛn de di n'o kɛra u gɛnni sababu ye. Non, ni segir'o kan a bɛ komi u nɔ minɛna min na e yɛrɛ fana y'o y'a faamu wa sariya la o tɛ bɛn hali ni mɔgɔ ye nkalon da mɔgɔ la n'i b'a kuma lakali sariya tɛ jɛn n'a ye i k'o kuma yɛrɛ ta k'i bɛ segin o kan i bɛ kuma globaliser k'a kuma biri de telle sorte que olu ye jalaki min sɔrɔ e yɛrɛ ka n'o jala mais kuma n'an ko an bɛ kuma biri u ye kuma min fɔ o de ye u bɛ ka armée buruja parce que u ka jate la armée Mali armée ye baara kɛ min tɛ baara ɲuman ye. Yala e fɛ sira jumɛn bɛ ni suspension ni liberté d'expression ni ɲɔgɔn cɛ. n y'o de f'i ye o n ko liberté d'expression ani liberté de presse u ka di ne nka an bɛ guerre de la guerre fana n'a sariyaw de n'u ma content u bɛ se ka Mali tribunal saisi pour que ka u ka décision de suspension contester o sariya b'u bolo. Min ye u ka jamana ɲɛmaa ye a ka yɛrɛ kɔfɔ senfɛ n'o ye campagne ye a ye i to senfɛ ka laɲini dɔw kɛ ka ɲɛsin farafinna ka tilebinyanfɛntɔ ɲɛmaa ma n'o ye Ghana président ye kuma in maa caman y'i hakilina fɔ a la e fana y'a ye cogo. Faransi président ko de a bɛna Ghana président wele pour que u ka dɔ fara Mali ka ɲangata kan o bɛ kuma de yira kuma min ni ne bɛ deli k'a fɔ ka kɔrɔ CEDEAO UEMOA ani a kiriti karata ninnu a bɛɛ de ye Faransi ka lasigidenw de ye farafinna pour que ka farafin to Faransi ka jɔnya la ni ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na ninnu i ni ninnu tɛ se ka bɛn kuma in ye o dama donc n'an b'an jija an k'an jija n'an t'an jija an bɛ segin jɔnya la o ye ne ka avis. Min ani CEDEAO ka kumaɲɔgɔnya bi bɛn ma kɛ foyi la o tɛ gɛrɛntɛ dɔ ye tuguni. An tɛ se ka bɛn foyi la parce que CEDEAO t'a yɛrɛ ka kɛlɛ la o a bɛ Faransi ka kɛlɛ de la. Mun b'o yira e la. Min b'o yira n na Burukinabew ma olu ma coup d'état kɛ CEDEAO ma taa turu cɛ ye k'a fɔ k'olu ye mɔgɔ ŋaniya ɲumanw ye ko minnu ye président minɛ Burukina ko pushisi de bonne foi ko u diinɛ n'u ŋaniya ka ɲi. O CEDEAO kelen Burukina bɛ pushisiw kelen ka 3 ans de transition di u yɛrɛ ma e y'u ka communiqué mɛn i y'u ka communiqué mɛn Laginɛ yan i y'u ka communiqué mɛn yɔrɔ jumɛn ni Mali tɛ donc u tɛ transition ko ni durée ko ni élection ko la koyi u bɛ Faransi ka kɛlɛ de la ni Faransi bɛ ɲɔgɔn na i ni ninnu tɛ se ka diya ma bɛn n'u ma bɛn an bɛ to ta nin cogoya ye. An bɛ cogo jumɛn de la an bɛ gɛlɛya de la mɔgɔ tɛ hɛrɛ sɔrɔ ni gɛlɛya an bɛ gɛlɛya la olu yɛrɛ fana b'a la Sénégal ye joli pɛridi Côte d'Ivoire ye joli pɛridi n'u nana faamu ko Mali bɛ fɛ k'a yɛrɛ bɔ jɔnya de la et que olu kan ka fara Mali kan u man ka fara tubabu kan o don an bɛ ɲɔgɔn faamu. E fɛ an ka to nin cogoya in na. En tout cas n'i y'a dan ne ma an t'a tu ta la voilà parce que mɔgɔ tɛ bɔ jɔnya la ni sɛgɛn. An lamɛnbaaw Soir de Bamako a ye a yira k'a fɔ n'i ye jateminɛ kɛ 26 mars 1991 26 mars 2002 nin ye san 30 ani san 1 bɔɲɔgɔnko démocratie a bɛ anw fɛ yan ani bi cɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin kɔni ye fɛn ye bi san 30 ani 1 n'i y'o ta o tɛ tile 30 ani 1 ye wulikajɔ min kɛra jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fɛ waati tɛmɛnenw na min ye lakɔlidenw ka kuluba min bɛ n'o ye AM ye o n'a ɲɛmaw ka fara politikitɔnw association jamana kɔnɔdenw gansanw o kɛra sababu ye Général Musa ale ka fanga min tun bɛ yen ni o ye sɔrɔdasi fanga ye ka se ka fu siri o dan na o kɔni kɛra fɛn ye fɛn min n'a ma dogo malidenw na a waati la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko o de hukumu kɔnɔ sa a yirala k'a fɔ politikitɔnw kɔni nana nabila k'a fɔ ko multipartisme politikitɔnw ka di maa mun ye k'a dayɛlɛ bɛɛ lajɛlen ka sira bi i bolo kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko Mali de ye jamana ye farafinna yɛrɛ kɔnɔna na n'i ye cɛncɛnfuga jamanaw yɛrɛ ta i b'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu yɛrɛ kɔnɔ san 20 laban yɛrɛ kɔnɔna na min ye hali an ka kalanko yɛrɛ o tagacogo ɲuman kalandenw ɲumanw olu ka ɲɛtagakow kabini démocratie nana fɔ bi o kɔni kɛra gɛlɛyaba ye an bɛ waati min na i ko sisan Bamako yɛrɛ kɔnɔna fara an ka région yɛrɛ kɔnɔna kan gɛlɛyaw kɔni sɔrɔlen don olu kow la ka sɔrɔ kunun ko ni tun ye Mali yɛrɛ jati minɛ kalanden jolenw tun bɛ bɔ Mali kɔnɔna na Mali denw ne tun bɛ taa kalan yɛrɛ kɛ jamana wɛrɛ denw kunna diɲɛ kɔ kan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko san 31 n'i ko bi i bɛ jateminɛ kɛ a kow kan maa yɛrɛ bɛ se k'a fɔ a ko kibaruyaw ka gɛlɛn fo k'a dama tɛmɛ sabu kɛrɛnkɛrɛnnenya la falaya minnu bɛ yen ni olu kɔni ɲɛɲɔna démocratie naani bi cɛ o dɔ ye k'a fɔ fanga yɛrɛ ka jɔbaliya min kɛra sababu ye
ni alfatigi jɛkulu minnu bɛ yen ni olu ye wulikajɔ kɛ k'u bɛ ka sigiyɔrɔw yɛrɛ kɛ u dama jamana ye a kɛra sababu ye fanga di olu ma o kɔfɛ min ye yurugu ŋanamu yuruya nin kɛra fɛn ɲɔɲɛlenba ye démocratie nana waati min na an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na wa o yɛrɛ kɛra sababu ye koyi ka jamana yɛrɛ sigi a kinbere kurun kan wa a kɛra sababu ye min ye funankɛni minnu bɛ yen n'olu tɛ caman dɔn jamana yɛrɛ ka tarikuw la a kɛra sababu ye k'olu yɛrɛ fili koyi olu yɛrɛ t'a dɔn k'a fɔ jamana bɔra sira minnu fɛ a n'a bɛ ka taa sira minnu yɛrɛ fɛ wa o n'a ta bɛɛ min ye k'a fɔ an ka funankɛnilaka minnu bɛ yen olu kɔni ka wulikajɔw kɔni fanga bonyana k'u kɔgɔdisi kɔni da kɔgɔjibaw kɔgɔdisi kan min b'a to u bɛ taa dahirimɛ de ɲini diɲɛ kɔ kan sabu u nana ye k'a fɔ maa minnu ye wulikajɔ kɛ k'u bɛna bɛɛ fanga yɛrɛ sigi an kunna u y'a ye k'a fɔ olu kɔni ka baaraw taabolo a ma kɛ nimisi wasa ye cogoya si la jamana kɔnɔdenw ma dɔw yɛrɛ ka hakilijagabaw kɔnɔ olu y'a yira k'a fɔ min ye sɔrɔdasi fanga yɛrɛ ye e ko o nafa ma bon ni an bɛ dakun mun na wa sabu n'i ye jateminɛ kɛ kabini démocratie fanga dira politikimaw yɛrɛ ma min ye jamana yɛrɛ taacogo ye maaw kɔni caman filila a ma a jateminɛ dɔ fana ye k'a fɔ min ye jamana yɛrɛ u bɛ fɛn wele faransikan na ko les compteurs ont été remis à zéro à cause de la mauvaise gestion du pays faire au nom de la démocratie min ye jamana yɛrɛ taacogo ɲumanw ye o kɔni seginna a kɔ dɔwɛrɛ tɛ koyi démocratie nali de kɛra a sababu ye nka nin n'a ta bɛɛ min ye Musa Tarawele ka fanga a ma se ka faamuya cogoya si la nin démocrate kelenw fɛ n'u tun y'u sigi ka hakilijagabaw ba kɛ u tun bɛna se ka nafabaw yɛrɛ sɔrɔ Musa ka fanga tɛmɛnen na kosɛbɛ nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa sango ani dɔgɔtɔrɔ Sogɛlu Kokala Mayiga an ye barosigi kɛ barosigi min n'a bolila 26 mars yɛrɛ san 1991 waati ale ye mun faamuya la baara jumɛnw de tun bɛ yen Musa ka waati ni ma bɛ se ka kala turu o la baara jumɛnw bɛ yen démocratie sigila sababu ye ka min sabati jamana kɔnɔ ani a yɛrɛ fɛ bɔda jumɛn bɛ ni jamana in yɛrɛ ka ɲɛta kɔnɔna na min sɔrɔla dɔgɔtɔrɔ Sogɛlu Kokala Mayiga ka kɔrɔfɔw la a dɔnni kama an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Mais u kun t'o fɛ parce que syndicats ɲɛmɔgɔw bɛɛ ils étaient infiltrés par les politiques ko k'olu tɛ sɔn minnu ye fanga ta après 92 la majorité était dans les syndicats ko syndicats tɛ sɔn ko Musa b'a fɛ ka maliyɛnw cari k'u jɛnsɛn ka taa yɔrɔ la pour que u kana caya Bamako u y'o de kɛ ka saboter donc Musa bɔra fanga la don min na u kun tɛ se ka segin o kɔ dɔw nana université créer a bɛ université créer salle de classe tɛ bibliothèque tɛ foyi tɛ école tiɲɛna nin cogo de la o n'o tɛ investissement kɛra mɔgɔ tɛ se k'a fɔ k'a ma kɛ mais investissement in a nana c'est dans la corruption écoledenw tɛ kalan kɛ tuguni n'u ye lycée jɔ aw bɛ lycée jɔ école karamɔgɔ tɛ yen école dama dama minnu bɛ yen n'u bɔra écoledenw bɛ taa grève la ni écoledenw tɛla grève la école karamɔgɔ bɛ taa grève la o de la école année scolaire tɛ ka Musa to fanga la sɔrɔdasi ni écoledenw na bilala ɲɔgɔn na en 1980 o y'a sɔrɔ politique ɲɛmɔgɔw de tun b'u ju kɔrɔ k'u su k'u bila sɔrɔdasi la k'u ka fanga ci u bolo o ye l'école datugu san fila il y a eu l'année blanche mais Musa ka Musa b'o fanga la san 30 kɔnɔ tu vas trouver au moins 10 années blanches année facultative n'académie bɛ taa bac kɛ n'académie isate année des années de année bonus année tɔgɔ caman b'a la sur les 9 mois mɔgɔw bɛ kalan kɛ 3 mois 4 mois école tɛ niveau si tɛ yen donc u ye min fɔ ko Musa ma fɛn dilan a fana ye nkalon de ye c'est comme dans l'organisation de l'État décentralisation a kun étudiera pendant 4 ans Musa bɛ fanga don min na sariya kun bɛ assemblée u ka kan ka voter mun de fɔra ko il faut ériger tous les chefs-lieux de région et les chefs-lieux de cercle k'u kɛ des communes urbaines chef-lieu d'arrondissement k'u kɛ communes rurales avantage min b'o la chef-lieu d'arrondissement u dɔnnen don mɔgɔw sɔnnen don donc sama samli kɛ na k'a la commune bɛ taa yɔrɔ jumɛn capitale bɛ taa yɔrɔ jumɛn population min b'a la ni activité économique b'a justifier ka kɛ commune u nana o yɛlɛma k'a fɔ ko ye dictature ka baara de k'u bɛna démocratie c'est o ye commune 700 kɛmɛ la commune dɔ bɛ yen a ka population tɛ tɛmɛ mɔgɔ 200 kan a tɛ tɛmɛ 1000 kan hali n'u ka l'impôt fara ɲɔgɔn kan u tɛ se ka foyi dilan hali maire ka papier ni a ka papier administratif u tɛ se k'u sa donc commune tɔgɔ de b'u la ani drapeau min bɛ maire kan développement tɛ se ka kɛ mais mɔgɔ si tɛ se ka sigi parce que maire b'a fɛ comme u ta ye
rebelle na faraka o région kura créé o administration kura créé o région a créé cabinet 2012 hali si ça o sega barake parce que infrastructure chité parce que ni région nous besigi ka gouverneur sigi ka préfet sigi ka sous-préfet sigi abe aka administration aka garde corps aka cuisine aka secrétaire nous be farafara nyonka gouvernement budget be benata institution là assemblée gouvernement fleni haut conseil fleni hein abena donc gouvernement ka budget be abenata dans l'administration faut être pour le développement obena ke parce que démocratie ni atogo una be tien min ka di boke ni balmo be bubla place là mo be ke ministre ka soro pour situation chicha table ka bon ta ka ke ministre ka CV di ka ke ministre premier emploi ministre o kun se ka ke musa tela pour que ministre fika santanyo won ke barla ka ke directeur régional directeur national conseiller technique dans les ministères ou la prise ka jamana don jamana be bar chogumina o ko fe di se ka ke ministre mais comme wota dugu kono comme ça au bord de la rue ka ke ministre non na we munke corruption be mo gona na s'enrichir et partir jamana tient une chose là dans l'armée c'est la même chose où est ça mugake quel minon minun kumbe ou betnie kanani indiscipline armée ko et quel minon c'est ça quel minon minun kumbe ayu tient ka do jeni entraînement teke formation teke jamana tient une chose là responsable vous d'un coup de l'armée là indiscipline te ni min dente baraka te kalanke don ibana do armée là oui l'armée fana tient une chose là. Monsieur le Président, Ikmana Moussa Ka Bilanka, bi ambe démocratie konana, mi mo mi yininga, sam bisaba Moussa Ka fanga kofe, muni munyana, gelaw so la jimeni jime o konana. Ibsira mu fana ba wi. Si ça mo se ka fo sam bisaba kono. Fe nyuma shimake, ko nte soko fo parce que ni yo fo. Ali kenere ben contredit. E ma fo ku l'école so chamanjo. Ne ma so sali ko la. En 30 ans, avec un budget qui allait de 3 milliards à 3 000 milliards, une population qui allait de 4 millions à 20 millions, c'est normal que l'issue kacha. Au state solikala. Aflana, il faut que liberté d'expression. Ne kuya faut que liberté d'expression kumbe. Mais à Yirwala, par exemple, à radio privée, Seria kumbe de là, mais à comment adopter formellement, à adopter là après le 26 mars. Téléoufana adoptera mais c'est qu'à Irwa ce n'est qu'il y a 5 ans que avait Sénat. Donc Kobeka a amélioré petit à petit. Mais autant n'y parce que le problème ba est mouillé. Où il y a mine de faux maliens et y a ni fangan ka yelema. Ni be fangan jury, il be fin fla de l'année. Fin folle jamana be chogomi fangan kura bena domina. Ne a foyoku fangan bena Moussa be fangan la domina. Armée kumbembolo. École kumbembolo, justice kumbembolo, diplomate kumbembolo, développement et réalisation mikrane au foyer. Vous savez qu'à Foucault, au cas d'ongo, anga barke ka do fraka. Mais abora fangala, ni atete clété, atete watila yo opito chamanjo, aye ser chamandla, aye école chamandla, mais atete kofe, ou bien avant atete, mounekera, wari bora katin, corruption yirwara. Donc, au konimani, mais réalisation d'amadamo qui a d'amadamo fait barrage par exemple barrage d'eau la lasso a été ainsi de suite moi c'est que ça soit l'école ne remi faut ne ka idée emu fanga o fanga na bora kali be ka fle ni abora fanga la ni ne de kumbe décision ta ne tena faut ko abemani kali ni 1% do peut-être abasora ambo marambolo Tcheli Mikera, Angani, ou Coco de te Fomalla. Pour que Gassega Lame, pour que Tega Tegraphi, pour que Kafuki démocrate et malien de Numan, Fika Fo, Kumusaka Djougou, Moussa et Tchénique, Moussa m'a fait Numan Chike Malla, comme Malien Sarapa, Moussa y banque à démocratie, Neba Foukou y Galundi. Donc on est à Foukou fait marquer, mais ni à la ni Malien Kumba Don en 1991, au Sambi Sabakofe. Jamana betunu comme avec Chugumi. Jamana dombena nyoron fara. Anga soda subena sa tous les jours. Solution tesorale. Aye mo min gen ka bonga jamana kono ka ende banasa. O segina kana min ka da bogit ka jamana kono. Ni mo ku yado. Ku 26 mars bena wolonina. Mo shiki kun tuguko. Tama ni misalo no Musa no fa.
non nimisa la côté ne minisa Mali no fait ne nimisa Mali no fait ne ma fo ko Musa Kuntene don ne gunda don atenga balma ne mes responsabilités exerçables ne kumbi yen bureau nyamwala bureau secrétaire chargé des questions scolaires ne kunte directeur kunte ministre kunte député donc ne nimisa Mali de là parce que mi Mali soro au dimi de Bena et tu fais démocrate ou ka fra ñogon kan ka Musa Deme baraba mun tuma bolo u ka yesika nyeta ka soro o tun ye ka filna yo ne akila e forofola ku yemi violence ku manka nga jamana ko akuntora clef démocratie ka voter ka bo sharia ko ama se ka mugo fuga ko yene hakina folo aflana min kera okera ala de yake ala de Musa ka fanga mais fanga banin ko ayaw sigi ala ye nyuma jumende kara una na foko nyuma shimake donc hali fe nyuma kumbe wiyatni nema armée tadima armée kumbe wiye armée ci école kumbe école ci lutte contre la corruption le plafond c'est 10 millions il y a également kata 250 millions 10 millions c'est-à-dire ne afo ni ba feka marché aya me fana koni maoma kan na folo dunta fasore ka wari ni c'est 10 millions ma qui était condamné à mort au métier exactement sous Moussa c'était comme ça mais si ça va beaucoup de 1000 milliards de tournées faut être cas au contraire il vient chercher à se faire élire quelqu'un président ou quelqu'un député ou quelqu'un conseiller dobe drogue faire là ou bien à assemblée kono beba don drogue faire là ou bien au conseil des collectivités là au bekara après Moussa sous Moussa ça peut pas se faire hali juge minena corruption là bougen kabo justice là juge do kumenena dans la corruption on a pris un décret pour le radier Moussa bina ko ya la sigi ni OK qui encourage la corruption donc ne numéro t'ignorant femme au-delà quoi ne bétien de fait olu ba fe ka be baga ka be togo tien ka be jawuli be ka son galoma ne te son dema président ikmana Musa ka watika bi fanga be munun bulo ye dofo du faneka anganga mu kedi bi folo min kanga ke oye ka diagnostic ke kanye ka banado ni banado pere ka sani la kerie ni banado ni diagnostic nyumanke mi se ka fura nyumansi ni ana diagnostic juguke mi se fura jugusi o de Mali soro donc faire le bon diagnostic oui kili c'est-à-dire sababu jumende yake Mali bina dien kono uta kelen ka Musa toko bala ka Modibo toko bala ka Ibeka nyate toko bala menga laje tigi akira wati mina ute problème mais gele mi be Mali kono jumende do angula ogile akana filmi sorala o fanga nunun kono angana ke tuwini anga disposition sa mogobo na sigino ka akanyangi immédiatement au sabana mbafo ko l'union sacrée malion beka bo dakelen fe ka bo dakelen tous les patriotes mogo ni Mali kanu ba kono ko faranyonka ka sharia usigi sharia fana kabatu un état c'est la force et le droit ni fanga o fanga ni fanga ani sharia au début hadama dion protégé au début miskinu protégé au début les faibles fente minum bula bulu de protéger la force fanga abe mogo protéger contre minum ba ka ou hakina ou jagwa ka sigi malion ki na fo terroriste na fo bandiou ina fo mogo minum be marfata kaba jagwa ka hakina ka sigi jaman faut une force pour s'opposer na benoka en ce moment on regarde vers l'avenir on crée l'union sacrée et on fait ce qu'on appelle les assises de la refondation comme Mali est kuraya Mali kura kusi kata kabini dugula ka yele ka mogo hakina farafranyon ka na fo au sommet on va faire état humain sugu quel est le type d'état hali anga constitution yani anga ta France constitution photocopie kana a plaqué sur le Mali ou ka constitution il 100 kemefla de kubuka démocratie là Amérique ka constitution bulu anglais ka constitution bulu allemand ta bulu mais en fait ou te barke ou beta jamana do France constitution kana photocopie ka jawa ka si Mali an yere ka hajaga boke anga histoire anga lada bu ambe minini kanga constitution bu odela fangambe exercice tugum nanga jamana kono korole au début quel type d'état nous voulons nena odikanga trouver aussi des dirigeants patriotes et dans la vertu c'est-à-dire ou ka sharia bateau mogo ka ke président ka toka l'armée wari chouin ka di somo bulo o manga ke parce que nikira président sharia yerbe ya mariadi et c'est ka ke mbon lankolo tuguni ibe mundu ka furake état badima fuka bodnya kon pour que bena jamana a wari detuna ka ke fenvere donc
il faut un patriote qui a de la vision, qui a des idées, qui rassemble les Maliens, l'unité nationale. Tant qu'on marquait, en mettant à regarder dans les rétroviseurs, il faut un patriote. Kodona do ya ira ka fo anga segin duguma doni kalamo ka kurakuraya sabu an kun yi demseni musaka wati ma antu me lamo tuga mina école la anga metru fe ambado it me sera metri ka tme ifaka olu lamo ni o fembe tiena yala antena segin duguma tugni wa do yere ya ira ka fo ko Mali yere be romna dictature de kay malima démocrate de mogo minnu tɔgɔ di olu yɛrɛ ma ko démocrate patriote sincère olu ye jamana ci ni maliyɛn bɛɛ sɔnna ma k'a tiɲɛ ne ɲɛna dictature t'a ɲɛ parce que dictature mɔgɔw t'a kɔrɔ dɔn quoi parce que mɔgɔw b'a mun utiliser n'importe comment c'est comme démocratie ne ɲɛna c'est une démocratie min bɛ racine ta dans notre culture dans notre histoire a ka les racines comment on dit en bamanan alasiri ka ata anga culture anga histoire anga ladabu ka to ola ka yele kanga shariaou ni shariaou la démocratie à la malienne démocratie en tout cas malienne il y a les principes baoubé liberté d'entreprise de culture liberté de presse liberté politique o kanga aflana ka élection ke ka nyemo sugandi nous sugandi fa nous ma barake ka élection ke ku boy mais nous ma barake nous ye wari chuen ka mo san ka to fanga la jagwa ka jamana ki alaba mena coup d'état a répété coup d'état bena dongodo ni fanga tiena ni jamana donte fanga fe ni geleya nana ka seyoro dola ni mogo fagara ni geleya mogo soro asma coup d'état bi ke odika dondola mogo re ba labe ka fanga tien fanga tigo bolo u ka barake chogola pour que coup d'état fe kula ni be barake kanye hadama don dalembila ibe sigi kofe ka laje ni fila yoromna coup d'état te kew donc ne ko ni hakilla c'est pas la dictature c'est un pouvoir démocratique un pouvoir éclairé un pouvoir dans les mains de vrais patriotes qui rassemblent les mains pour aller de l'avant hakito bala salam merci monsieur le président almebaw na podi semaine soir de Bamako kelen harbi aye ayira kafo minye M5 RFP uka nyama min tumbe nuba wole France kana ko autorité morale di M5 RFP Imam Mahmoud Diko ale ka dantigɛli dɔw senfɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na a ye kɔrɔfɔ dɔw kɔni furubaya kɔrɔfɔ in yɛrɛ a kɛra ɲɔgɔnye dɔw kɔni senfɛ ɲɔgɔnye min ni wele bilala Imam Mahmoud Diko yɛrɛ ma a tun bɛ a kɛnɛ kan a n'a kanubaw n'a jɛɲɔgɔnw ka kɛ ni Yusuf Konate ale ka fasari ye a ye a yira k'a fɔ jɛkulu min tun bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ M5 RFP ni o ye mouvement du 5 juin Rassemblement des forces patriotiques M5 RFP olu yɛrɛ ka ɲɛmaya tun dalen bɛ ka di maa min ma n'u b'a wele faransikan na ko autorité morale Imam Mahmoud Diko ale yɛrɛ ka kumakanw kun sumayara kosɛbɛ kabiri Ibrahim Boubacar Keita ka binni kɔni kɛra utukalo tile 18 san 2020 o waati a ka kumaw kɔni sumayara kosɛbɛ a tun ye kɔtɔrɔmabaw kɛ jamana yɛrɛ kunnafoniw wala jamana yɛrɛ kibarabaw olu fɔli kɔni kan kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko ka se ka jamana kɔnɔdenw bɔ filila Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan min ye jɛkulu min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ coordination des mouvements et sympathisants de l'imam Mahmoud Diko CMAS olu yɛrɛ ka kolatigɛ ɲɛmaa yɛrɛ don a y'a sugandi sa a bɛ mangun min kɔnɔ ka se k'a bɔ mangun kɔnɔ sabu jamana bɛ lahala min na bi waati sera sa jamana kɔnɔdenw yɛrɛ damaw u ka se ka hakili jagabaw kɛ u ka se ka taasi u ka se ka miiri min b'a to an bɛ bɔ nin gɛlɛya ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔ cogoya min na nka Imam Mahmoud Diko kɔni ka kɔrɔfɔ la a ye a yira k'a fɔ n'i y'a ye tuma caman ale kɔni kɛn bɛ bi ka mada kɔni kɛ ka kumaw kɔni ɲɔngiri dɔwɛrɛ tɛ koyi a ye k'a fɔ fanga bɛ minnu bolo bi fanga bɛ ka taa sira minnu na bi a y'a faamu k'a fɔ min ye jamana kɔnɔden fan caman ye o b'i yɛrɛ sɔrɔ ni fanga in yɛrɛ ka taacogo kɔnɔna na o de y'a to sa ale Imam Mahmoud Diko a ye caman kɔni bɔ kuma na kɔni sigilen bɛ bi k'a kow kɔni lajɛ diɲɛma jɔlen na wa a ko min ye jamana yɛrɛ taabolo ye waati de sera sa jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka hakili jagabaw ni taasiw kɔni kɛ an ka jamana bɛ lahala minnu kɔnɔ kabiri waati jan tɛmɛnenw na an bɛ bɔ ni lahala ninnu kɔnɔ cogoya min na o kɔni kɛra wajibi de jamana kɔnɔden bɛɛ lajɛlen ma Imam Mahmoud Diko a ko ale kɔni haminen do bi a jɔrɔlen do bi k'a ye k'a fɔ jamana bɛ taa sira min kan nin ye gɛlɛyaba ye bi wa a bɛ welemada ta ka ɲɛsin jamana kɔnɔden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma maa o maa bɛ yen ko hakili jagabɔli ani kodɔn ni faamuya b'i la
a kɛra wajibi ye bi an ka se ka jamana in kunun ko ani jamana in bilama kabiri jamana in ye a ka yɛrɛma hɔrɔnya ta ka se bi ma gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ an bɛ se ka bɔ a gɛlɛya ninnu kɔnɔ cogoya min na o kɔni kɛra wajibi de ye jamana kɔnɔden kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma ka kɛ ni M5 RFP olu ka ɲɛmaaba min tun bɛ yen ne ye autorité morale ye Imam Mahmoud Diko a ko nin kɔni kan ka kɛ hakili ɲumantigiw jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka ɲininkali de ye min bɛ a to k'a fɔ an bɛ ko in yɛrɛ la di ɲɛma jɔlen na min b'a to an bɛ ko in sɛgɛsɛgɛ gɛlɛya minnu bɛ an ka jamana kan an bɛ bɔda jumɛnw sɔrɔ a la nin kɛra Imam Mahmoud Diko ale ka perepelatigɛw senfɛ nka aw bɛ se ka faamuyaw sɔrɔ cogoya min na ka kɛ ni kununko juma ye Imam Mahmoud Diko a ye kutuba dɔ kɔni kɛ hakilima a bɛ kuru kucɛma dɔn fuga ye kutuba min n'a bɛ koreyali kɛ ka taa duniya yɛrɛ lahalaw ma a bɛ koreyali kɛ ka taa hali an yɛrɛ ka jamana a laharabaw caman ma sabu ni ko alimami ye maa ye maa min ni ale bɛ kunnafoniw kɔni caman kɔni di kutuba yɛrɛ senfɛ dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔ kunnafoni minnu bɛ yen kibaruyaba minnu bɛ yen jamana kun kan duniya kun kan ka se ka olu perepelatigɛ di alisilamɛw bɛ se k'u ka tataw sɔrɔ a la cogoya min na a na kɛ sa Imam Mahmoud Diko a ka nin kutuba in kɔni bɛ boli o hukumu de kɔnɔna na min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn olu la. an baden silamɛw alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam manto an bɛ ala tanu subhana ka yafa ɲini ala fɛ masa min ta ye yafa ye ka ɲini ala fɛ a k'an ka tuubiw minɛ ale min bɛ jɔnw ka tuubi minɛ masa min y'a yɛrɛ mankutu ka fɔ k'ale ye yafaba ye nka ale ka ɲangatali a n'a ka minɛni ka gɛlɛn wa ko in bɛɛ lajɛlen bɛ laban ka taa ale de ma masa min ni seba ye n'a tɛ dɛsɛ o de ye ale zi taw la ilaha illahu ilahi almasir ilahi almasir ko in bɛɛ lajɛlen bɛ taa a bɛ taa kuncɛ yɔrɔ min o y'ale fɛ yen dan bɛ ko in na koyi a kana k'an ɲɛna ko a taatɔ don ko danyɔrɔ t'a la ilahi almasir ko in bɛ taa kuncɛ ale de fɛ ale de bɛ kankarida an bɛ seereya k'a fɔ bato fɛn tɛ yen min ka kan ka bato tiɲɛna fɔ Allahu subhanahu wa ta'ala kelen ka tila ka seereya k'a fɔ alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam Allahu subhanahu wa ta'ala ka jɔn don ala ka ciden don a ka danfɛnw lasɔn hɛrɛma don sallallahu alaihi wa sallam k'a ɲini ala fɛ a k'a ka hinɛ n'a ka kisi a k'o caya alakira Muhammad ka alaihi salatu wassalam a k'a caya alakira so dunge sanimaw kan a k'a caya a jɛɲɔgɔn ɲumanw kan ala ma yafara an bɛɛ lajɛlen ma n'o bɔra la alisilamɛw ala ye kuranɛ in di alakira Muhammad ma alaihi salatu wassalam ka kibaruyaw don a kɔnɔ manto minnu tɛmɛna ko min kɛra diɲɛ in kɔnɔ ani min bɛ sɛnsɛn ka na ani diɲɛ kɔfɛ fɛn min bɛ kɛ k'a bɛɛ kibaruya fara ɲɔgɔn kan k'a di kira ma kuranɛ in de kɔnɔ o kuranɛ de b'an bolo o kuranɛ in kɔnɔ Allahu subhanahu wa ta'ala a b'an ladi ko dɔw bɛ fɔ an ɲɛna ladilikanw don kari ni kari nin kɛr'u la nin y'u sɔrɔ a y'u sɔrɔ ka da fɛn min kan o ye nin ye n'o fɔr'i ye n'i ye hakilima ye i ka kan k'a dɔn k'a fɔ k'i ladidala de wa ladilikanw don n'o tɛ ziirinkaw tɛ kuma kɔrɔw tɛ min bɛ lakali kuranɛ la ten kuranɛ t'o ye a nana de ka na maaw bilasira o kuma fɛn o fɛn bɛ fɔ a la a bɛɛ ye bilasiralikan de Allahu subhanahu wa ta'ala ko lu'ina alladhina kafaru min bani isra'il bani isra'ilakaw maa ɲumanw kun don cidenw bɔnsɔnw kun don maaw don ala ka kibaruyaw bɛ na u ma ciden caman nabi ɲuman caman bɔr'u la ala ko o bani isra'ilakaw maaw b'u la ala ye minnu danga ka da u ka banbantiya n'u ka kafiriya kan u dangana Dawuda nengun kan k'u danga Isa nengun kan nka u danga kun ye min ye o fana fɔra kuranɛ in kɔnɔ jango a ka kan ma taasi bila ye zalika bima asaw wa kanu ya'tadun u danga kun ye jumɛn ye maaw don ala kotala waanew don wa dansagobaw don dantula tana t'u la zalika bima asaw wa kanu ya'tadun u bɛ ala sɔsɔ u tɛ dan u ma dan o dan bɛ yen u b'a bɛɛ sago dan yɔrɔ t'u la dan tɛ maa min na dan bɛ t'i la dan tɛ maa o maa la dan bɛ t'a la dan bɛ kɔrɔ ye jɔyɔrɔ de b'i la adamadenya la ko bɛ ko la i t'o kɛ ko bɛ ko la i t'o fɔ o de ye danbetigi ye o
dantema wo mala dametila kanu la yatanahawna an munkarin fa'al ala ko fɛn fila min bɛ min y'a to ala funun'u kɔrɔ ke maa dangatɔw ye u tun tɛ ɲɔgɔn bali foyi la min ye kojugu ye si tɛ fɔ si ye an kana nin kɛ walima an kana nin fɔ kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu ala ko ni hadamaden minnu jogo kɛra tigɛ juguyara sa dɛ labisa ma kanu yaf'alu ninnu ta in cɛ juguyara o kuma ni adamadenya tabiya n'a yɛlɛmana ka kɛ ten o ye tabiyaw la kojugu ye min bɛ na ni ala ka funu banbali ye min ni adamadenw donna ɲangata dɔ la u bɛ bɔ sini u bɛ tila ka don dɔ wɛrɛ la o de la a nana kumakanw na minnu bɛ sɛbɛn ka taa alakira ma alayhi salatu wassalam a dɔ ye jumɛn ye kiraba in ko alayhi salatu wassalam لا تزال هذه الأمة تحت يد الله وفي كنفه نمن دوم فلان يمون بدم بكتا على كرم عليه الصلاة والسلام وتفرى أبدا على كدمني على كقلشي أبو نفع وبيرويو ودنا كوكولا ما لم يمال قراء وما لم يزكي صلحاؤها فجارها ما دام من يربك كلام من نودي كودون نبلس رلي n'o tigilamɔgɔw n'u ma jɛ u ye min galan k'o bila kɛrɛfɛ maa minnu bɛ yen ni maaw hakilila k'olu de ye ɲumanw ye n'olu yɛlɛmana ka kɛ jeliw ye ka tugu maaw kɔ maa minnu ye fujaruw ye ala kɔtala waanew dan tɛ maa minnu na ala kɔtala ka bila olu nɔfɛ wa ma lam yuhaniraha shiraruha maa minnu bɛ yen ni ɲumanw don mando in la juguman de bɛ bila olu la misiri ta baliw olu de bɛ misiri tagabaw olu lagosi jakabɔ baliw olu de bɛ jakabɔlaw olu lagosi ɲumankɛ baliw de bɛ yɛlɛmɛ ka olu lagosi ko n'o kɛra fa idha fa'alu dhalik ni mando in maa caman kɛra ten o tabiya kɛra o kɛcogo la rabba in ko sallatallahu alayhim jababiratahum yasumunahum su'al adab ala b'u ka maa kunangow ta k'u su k'a bil'u la sallatallahu alayhim jababiratahum u ka maa kunangow ala b'ulu de ta ka ko tigiya d'u ma ka tila k'u su k'o bila u la yasumunahum su'al adab u bɛ ɲangata sugu bɛɛ lajɛlen daw olu ta bɛ kɛ nimisa ni bolo kolonya ye ko in na tɔɔrɔ bɛɛ lajɛlen bɛ daw a nana fo cogo wɛrɛ la hadisa in na ko idha adharat an-nasu al-ilma wa dayya'u al-amal ni maaw ye lɔnni de ta k'o yanga ne nin kitabu hakɛ in kalan ne nin donna nin kɛta n donna nin yɔrɔ la n bɔra nin yɔrɔ la u y'o de ta k'o yanga wa dayya'u al-amal baara min ka kan ka kɛ ni ko ninnu ye u y'o bila kɛrɛfɛ bɛɛ y'o dɛn bɛɛ bɛ tɛmɛ o kɛrɛfɛ kalanko nana bɛɛ b'i ka kalan jira n'i ka kodɔn jira nka ni baara don ko in tɛ taa yɔrɔ jan na wa tahabbu bil alsun u ye ɲɔgɔn kanu ni nɛnkun ye wa tabaghadu bil alqab bil qulub ɲɔgɔn kanu min ni ala y'a ɲin'u fɛ ni kira y'a ɲin'u fɛ o kɛra nɛnkun ta de ye nka u dusukun na n'u ye ɲɔgɔn sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn dun wa tabaghadu bil qulub wa taqata'u al arham wa u ka baara kɛra fana sinji tigɛ ye sinjiw ni balimaw ni sigira ni ye fɛn mɛn min da ɲɔgɔn kan i b'a dɔn hɛrɛ t'a la ko n'o kɛra o tuma ala bɛ na ni ɲangata wɛrɛ ye o ɲangata in ye jumɛn ye fa asammahum wa a'ma absarahum a b'u tulo gɛrɛ u tɛ ladilikan mɛn tuguni i m'a mɛn n'i y'a mɛn n'i m'a faamu i m'a mɛn wa a'ma absarahum wa u ɲɛna yeli min kɛra u ɲɛna a n'u ye min mɛn n'a lakaliliw ye n'o ka kan ka hakili d'u ma ayi don o don ala bɛ ko dɔw kɛ u ɲɛna min ka kan k'u waaju k'u bilasira u k'a dɔn maa ni ala tɛ kɛlɛ ɲɔgɔn ye nka o ko min bɛ kɛ n'a kɛra a tɛmɛna a banna olu u ɲinana fo dɔ wɛrɛ ka kan a ko n'i ye maaw ye o la ko dɔw b'u nɔfɛ ne ka kuma tɛ ala ye min nɛnkun saniya k'a tɛ ni dun ka kuma fɔ o de ka kuma fɔlenw don ladilikanw don ka ɲɛsin mandenw in ma minnu m'a ye nka u dara a la ka seereya k'a fɔ ko ala ka kira don alayhi salatu wassalam olu a b'olu de ladi ka jɔrɔ n'u ye o de la a nana hadisa la al-imam ahmad bɛ min lakali k'a minɛ an bɛ aisha la radiyallahu anha an bɛ aisha ko don dɔ la kira a wulila k'i dɔ minbar kan قال على المنبر أيها الناس أكون مروا بالمعروف وانهوا عن المنكر بأو ممغو أي نيغون يا مريم نيومان يه أكا نيغون فتن يكبو كجوكا أيو كجونا كبنا ما سيورما على دم يورو أكا نسو مد أكا نسيجي فاكا سي يورما نكو نزرا على دم يورما أتمنى أدلا كموسى كمغوما فلما آسفونا انتقمنا منهم ما من الذي كان بلجل جروما
wajuli cogo bɛɛ lajɛlen kɛra firawuna n'a ka mɔgɔw ma jango ka sɔmi nka nin bɛɛ la asafuna taqamna ni min ka ɲangata la an y'a da wa anw ka kira ko an ka ɲɔgɔn yamaruya ka ɲɔgɔn fatanya ka bɔ kojugu kan san'a ka taa se yɔrɔ la san'a ka se ka ala wele aw jaabi qabla an tad'uni fala ujibakum wa tastansuruni fala ansurakum wa tas'aluni fala san'a ka taa se yɔrɔ la a bɛ n wele ka kule n'an t'aw jaabi a bɛ dɛmɛ ɲini n fɛ wa n t'aw dɛmɛ a bɛ n deli n t'aw sɔn a y'a jija a ka ɲɔgɔn yamaruya ka bɔ kojugu kan sani ko in ka taa se o se yɔrɔ la ngare dun dara sayidina umar al-imam ahmad de y'a lakali ko sayidina umar ko kuma in lasali a bɔra kira la k'a lakalitɔ u y'a dan umar ma ko a ye mun fɔ a ko i ka jɔrɔ i ka siran tuma min jɔlen do yɔrɔ bɛɛ ye dakabana sow ye nka ja dugu cilen do bɔgɔbɔgɔ yushak an takhraba al-qura wa hiya amira dugu cira k'a sɔrɔ a sow jɔlen do fan bɛɛ lajɛlen nka dugu cilen do kuma in kɔrɔ de b'a la laɲini de b'a la a cilen do n'i y'a mɛn dugu maaw de do ni maa ɲɛnɛman bɔra dugu kɔnɔ ka ban maa sanimaw banna dugu kɔnɔ ka ban o tɛ dugu cilen ye wa so minnu b'a la o ye jumɛn ye y'o fɔ tuma dɔ la a bɛna kɛ don minnu n'i bɛ dugu jɔlen ye so janbaw b'u la nka dugu cilen do o y'a ɲininka dugu sow jɔlen do dugu cilen do o kɔrɔ ye jumɛn ye a ko iza ala fujaruha abraraha wasada alqabilata munafiquha naam wasada alqabilata munafiquha a ko tuma min maa minnu ye fajiru fujar ala kotalaw minnu mago tɛ ala la tana t'u la ala ko la o tigilamaw n'olu ye sanga sɔrɔ minnu ko ala u bɛ tugu ala kɔ olu kɛra maaw ye maa minnu bɛ duguma maa dɔn ninnu de b'u sanfɛ a ko n'i y'o ye waati min wasada alqabilata munafiquha kabilaw ni duguw ni jamanaw ni jamaw nafigiw olu de kɛra kotigiw ye n'i y'o ye don min k'a dɔn dugu jɔlen do nka a cira wasada alqabilata munafiquha adamaden min tɛ malo a tɛ saamɛ ni nkalon tigɛli ye k'a da yɛrɛ la k'a da maa wɛrɛ la n'i ye fɛn kalifa o la k'a k'a dilan o bɛ dilan wa ladiriya ani tilennenya ka kan ka fɛn minnu dilan maa minnu taalan ye nkalon ye u b'a da u yɛrɛ la u b'a da maa wɛrɛ la o tigilamɔgɔw bɛ se ka fɛn dilan o ka kɛ ɲuman ye wa alijawabu la ko in kɔrɔ ye jumɛn ye a tɛ se e b'i sigi ka fɛn min kɔnɔ i t'o sɔrɔ o maa tɛ se ka bila ko maa min yɛrɛ tɛ ladiri tiɲɛfɔla tɛ a mago tɛ tiɲɛ na a bɛ nkalon da a yɛrɛ la a b'a da maa wɛrɛ la o jɔrɔ t'a la siran t'a la o tigilamɔgɔw ka fɛn d'a ma k'a ka ladiriya ni tilennenya ani ɲumanya a k'o sabati o la a bɛ se k'o kɛ wa a tɛ se faqidu shay la yu'ti min tɛ min bolo o tɛ se k'o di maaw ma o de la anw ka kira ye kankari da a ko iza usnada al-amru ila ghayri ahli fantazir as-sa'a a ko n b'aw ma dɛ n bɛ tila k'a fɔ aw ɲɛna ladilikan do n'a ye ko ta maa min n'a mankan ana aquluhu bi mil'i fiya ni ko dira maa ma min n'a mankan o kuma a y'a sigi a ka sigi n'a ye ko in tiɲɛ to do a halaki to do a ci to do ala kira de ko ten alayhi salatu wassalam n'i bɛ tiɲɛ ɲini n'i ye ko di nkalontigɛla ma a bɛ dilan wa n'i bɛ ladiriya ni tilennenya de ɲini ko di janfadenw ma a ko bɛ dilan wa hadamaden min a mago t'a da la kan na n ye nin fɔ n ye hɔrɔn ye n ye silamɛ ye ka fɛn wɛrɛ fɔ sini a maloya bɛ n na n'o tɛ maa min na o bɛ ko dilan wa t'a dilan o هذه هي الحقيقة دنيا بحقيقة من نبي ويوي وكرا سببه سكت العالم وأصبح الحليم حيران من ما دون ويمك من دادون نام يكون دونا نفهم يا كلاي إبكي كما نبوا نلو حيران إبتامي نمو بو إبتودي لا برسا إبكو كونو كومي نمينا يروتالا بلا يروتالا دنيا لبان فوق كروي نو كماما فوي أنغا فام نيتا مسرو ولا جيبو دي نما من mago tɛ ko la i nɛ bɛɛ bɛ siran ɲɛ o tigilamɔgɔ de ye kotigi maaw bɛ siran anw ka kira dun ko ni maaw siranna maa min ɲɛ parce que a da min bɛ bɔ a da kɔnɔ o ye kojugu ye a k'o ye maaw la kunnako ye ala kira de ko sharru nas man khafahu nas sharru maaw la maa kunnako o ye maa bɛɛ lajɛlen ye maa min ye k'i to ye barisa i dala min bɛ b'i da kɔnɔ ani bɛ min fɔ o ye kojugu ye
o koso be yi mo boy toy atlala ka fanye kuma dola qale kuma min zoro inna mimma adraktu min kalam an-nubuwwati al-ula nabi mamun demana akonya min zoro ka kuma kana nyasoro abe foti wa nyere ba fo idha lam tastahi fasna ma shi akumma ni tamalu ni min gadi yow ke afan fo bi shini ka sinaf ka fan ke bi shini ka fan reke ikile dham wa madh fi maqam wahid be fan tanu bi shini bitlaka alagushi sigi rokele ani bi rokele na hada ma dembe fili ibise ka fan do fo ikuma fam shini ni ya fam horoya la ka fo a ne kunye ni fo nga nya fam ja atete ko ne de be fili la o ye fili de ala ti min no nga ma mo taala o tigla mo se ka ko dula wa ma o ka sigi nay o ka sigi nay min mena atake mako wa kullu atin qarib wa ni min besrala kana siga anatodu wa bi sayfana billahi alladhi la ilaha illa hu ni adama dew matubi ka sigi ka ta alama min benna abeke benyana ambade islamaw anga sara alanya ka donya sigi ambele de lembe sigi ka ta alama na masayin ka sani ay ma mi mina yino bala sano ce anga tubi ka ta alama ne kuma min fombe sega ka wa kuma yen sabe kuma ni ete ni ma werte amma tubi ka sege ka ta alama ka don ala tainde nyei anga sigi on ba nyini toro nunu aka wuli ka bwanga ni fere ni dabali munu ye ay otani ana u'minu bihadha wa aquluhu sarah ndalembo de la wambo de foko mbo de fo ajorotenna asrantenna ya yeleme ka ke hakna o hakna yo yi ngo yibulu ngane ba famu tugo men ndalemba la ndu sukuna tugo mena mba futi wa sawabu min indillah nimbe na sawabama abe fara ala del na kara tugo warela e ngane yami men ala yo don oni min kan ala boke tani ala fa ya rabbi ala kan labanya ala ka here kan yi ala ka tubi no yayi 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 عباد الله أكثروا الصلاة على النبي الحبيب صلى الله عليه وسلم يقول المولى تبارك وتعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على رسول الله اللهم صل على رسول الله اللهم صل على رسول الله السلام والله سبحانه وتعالى كي مريكاندو على إن شريعة منك هذا ما دين وسيكاد من يروتيلا نو بسكا كيما كشي فوني تقرأ على كرك عليه الصلاة والسلام فيك صلاة تشايا كربينك صلى الله عليه وسلم على كأنه يعمل أجلين السلامو بلاون يونينا دو يسرق بوي كسرق بو أبي بلاون يوني أبي بنجوون يوني فانشي دومبالي منو بتشو أدم دينغا سرق نيوم بك سبب يكبل من إناته أنيا فو مصر لجمعة منين أمي سرق كنين جمعينا لا دادي دو نيني واتي وسرنا أمي فهم فرا نيوانغا كابلا نسونغلو على ييران كننا أبي تلا ماوني نيوانشة واتي كجل مامونو ما amba don ka fo ko wati nu ka gele nga ko ka gele wati mu adama de nyum ka ko be don wati de al akhyar ma mun yen mon ye abe don o wati ude o de ala e maw mabarma qur'ana kono wa yu'thiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa mabdola de gumuka nga ma min tado yahsibuhum al jahilu aghniya min at ta'affuf ma min tu korodon e ren nyana fembe bubulu ay kadambe toila ka don mbe se ka ke tuko do la ngam fana kapsa o ko de ba to adama dembe digundo to ila ka nyumando ke o de be nyuma ya jira o de be nyuma ya jira kuma nga haklito ola ya rabbi ala ku beledelen ke sababu nyuma ye anga jamana be digun ni toro ni aywa femnu na ya rabbi ala ka nyoni ka boy jamana ala ka basgi sababu nyuma min ba to ni jamana ni abe boni kolobayina asebe ala de ko ke masa kelen de bise ka sira do jamana ngono min ba to hadama de umbe toro minna ube bwala ya rabbi ala mokara ya rabbi ala mokara ala ka lafiya dama aka hera dama aka labanye wa sallallahu ala muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin
an lamɛnbaaw nin tun ye imam Mahamud Diko ye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ ma jigiya k'a fɔ aw ye faamuyaw sɔrɔ a la nka nin kɔfɛ min ye essence yɛlɛliko kumaw ye a kumaw cayalen bɛ essence dɔrɔn tɛ koyi hali gasoil bilama k'a to 116 la ka na fɔ 150 essence nana fɔ 150 ni tama fila bɔɲɔgɔnko Abdoulaye Kanta an kɔni laban bɛ mobile jɔ fɔlɔ k'an ka ciw kɛ sen na ni essence jiginna waati min na an na taa tɛmɛ n'a ye n'o tɛ n'i ye 1000 wala 2000 k'a la i taara dugu kɔrɔ ka na i b'a ye k'a fɔ urusi de mɛnɛna o tɛ fantan baara ye koyi nka min ye transporteurs ye olu ka kulu yɛrɛ kɔnɔna na u ka kuma lasela n'o ye Modibo Dumiya ye an ye wulikajɔ kɛ ka taa ale ɲininka nin ko in nana nasira jumɛnw fɛ transporteurs olu jɔyɔrɔ ye mun ye a la sabu bɔlɔlɔ yɛrɛ sanfɛla la n'i tun ye jateminɛ kɛ sɛbɛnfura dɔw forobayara ka yɛlɛma dɔw don min ye dugu ni dugu taa wariw la kariw yɛrɛ kɔnɔna na Bamakɔ Kayi Bamakɔ Segu Bamakɔ Sikaso ani yɔrɔ caman olu kɔni furancɛw a kɛra wari caman ye koyi dɔw ye a yira k'a fɔ 100 wala 200 wala 300 o donna yɔrɔ dɔw ni ɲɔgɔn cɛ la min ye Modibo Dumiya ye an ye ɲininkali min sɛmɛ a la nin ko ninnu sababuya la an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ Modibo Dumiya ne bɛ Bamakɔ mobilitigiw ka tɔnba bureau belebele b'a la n'o a bɛ fɔ o ma ko bureau national ne ye chargé à la communication de ye o bureau la ne de fana bɛ kunnafoniw cari mobilitigiw ni gouvernement yɛrɛ ani bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ. An y'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na min ye essence ni gasoil ye olu prix yɛlɛnna kuma caman fɔra a la nka ko a bɛ maa minnu concerné directement o ye aw mobilitigiw ye a bɛ se ka mun fɔ bi ni prix yɛlɛ in tagabolo la. Bon prix yɛlɛ in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la depuis ne yɛrɛ ye mobili baara daminɛ n b'a fɔ n k'a ka ca ni san 30 ye an ma deli ka ni ɲɔgɔn prix yɛlɛ sɔrɔ essence la fɔlɔ ne yɛrɛ kɔni ka mobili baara kɔnɔna la nin y'a fɔlɔ ye. Bon komi jamana yɛrɛ fana bɛ bolo min kan sisan an t'an yɛrɛ bolo fɛnw caman bɛ yen bon anw dun fana ye mobilitigiw ka lasigidenw de ye bulon kɔnɔna la ne nin ko sugu ɲɔgɔn kɛra a ka kan an ka mobilitigiw wele k'u la kuma ɲɔgɔnya fana parce que anw fana tɔnɔ saradala essence yɛrɛ ye dɔrɔmɛ 7 jati de mobili tɔnɔ na n'a yɛlɛnna ka se nin cogo la bon komi sisan baara kɛli bi gɛlɛya an fana bolo kosɛbɛ jamana taabolo ka gɛlɛn tiɲɛ don mais an fana ye jamanaden an fana bɛ hakɛ caman kɛ jamana in kɔnɔna la bon fɔ an fana k'a lajɛ an bɛ se ka fɛn min kɛ ni a ti digi jamanadenw na n'a bi kun jamana yɛrɛ fɛ bon n'anw yɛrɛ fana hali n'an ti tɔnɔ sɔrɔ n'an kɔni bɛ se ka bɔ an ka mobiliw kɔnɔ wagati kɔni na an bɛ ka hakili jagabɔ kɛ o baaraw de kan sisan. E yɛrɛ fɛ nin sababuya ye mun de ye. Bon a sababuya facteur fɛn caman fɔra an ye a kɔnɔna la parce que ko diɲɛ yɛrɛ kɔnɔna de don ko Mali yɛrɛ dɔrɔn tɛ ko diɲɛ yɛlɛma bolo kɔnɔna o gɛlɛya in nana n'o de ye a ti komi na a bɛ komi embargo yɛrɛ don ko embargo yɛrɛ tɛ ko nin bɛ fɛn wɛrɛw de la sinon embargo b'an kan a mɛnna mais ni carburant yɛlɛnba in an ma nin ye fɔlɔ bon n'a kɛra sisan ko diɲɛ bɛɛ o kɔrɔ ko an fana b'a lajɛ komi bɛɛ fana bolo b'i kun de la dɛ nin ko in na mais an kɔni b'a lajɛ intelligemment an bɛ se ka a ko kɛ cogo min na ka wagati la tɛmɛ kɛ komi a kɛra cogo o cogo a wagati a bɛ tɛmɛ o mais yan'a ka tɛmɛ an ka a lajɛ an ni ɲɔgɔn cɛ la an kɔni bɛ hakili jagabɔ la an ni ɲɔgɔn cɛ dɔ fara an ka prix ko tɛ mais an bɛ se ka ajuster cogo ni min na fitinin pour que a kana digi population na an kɔni bɛ welewelew dali la an mobilitigiw ni ɲɔgɔn cɛ la pour que an bɛ se ka bɛnkan sɔrɔ o ko la cogo min na. Komi a kɛra cogo cogo dɔɔni bɛ se ka fara transport sɔngɔ kan. A kɛra cogo cogo a bɛ se ka dɔɔni réajustement in kɔni a kɛra cogo cogo fɔ k'o kɛ komi CMCR la an fana ka rôle ye an tɛ régulation ye parce que État régulation in b'ale de bolo mais sous-section ɲininkali kundaw de bɛ kumaɲɔgɔnya b'an ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ foyi kɛ n'an m'a f'u ye an fana ka rôle ye an kɔni bɛ kan sisan o tɛ Bamakɔ yɛrɛ kɔnɔ sira datugu n'olu la bon ni carburant in yɛrɛ fana yɛlɛnni nana fara o kan bon n'an m'a lajɛ a bɛ lajɛ hakilima ko de la toujours n'an m'a lajɛ kɔni a kasara bɛna bonya kosɛbɛ an yɛrɛ ma kosɛbɛ a n'an ka tɔndenw ma. Ni dɔ k'a bɛ fara kan mobili min bɛ Bamakɔ olu bɛ don a kɔnɔna na wa. Bon mobili min bɛ don Bamakɔ parce que n'an ye weleli kɛ an ye bɛɛ de wele anw bɛ bɛɛ de wele ka taa fitinin na ka taa mankan na ka taa kumaba la an ye bɛɛ de wele tarata tɛmɛnen
bon fitinin ninnu fana ko u bɛ ka a lajɛ u ni ɲɔgɔn cɛ ni a bɛ se ka kɛ cogo min na bon yɔrɔ taxi kɔni olu yɛrɛ y'a yira k'olu yɛrɛ tɛ yen mɔgɔ yɛrɛ olu y'a yira k'olu yɛrɛ tɛ yen ko parce que moto taxi ko ye olu yɛrɛ bɔ baara la pepewu bon k'olu yɛrɛ ta ye sisan olu client kɔni n'u discutera ka bɛn min na olu ta ye k'olu kɔni tɛ yen fiyewu mais sodaramatigiw fana y'u ka degun yira ko k'an k'an jɔ k'u yɛrɛ dama fana bɛ ɲɔgɔn lajɛ f'u ka base la parce que u tɛ se ka girin k'a fɔ an b'a a ka ɲi tan ou bien an bɛna fitinin fara a kan an bɛ ka laden an ka tɔnden bɛɛ de ka jaabi kɔnɔ an bɛna tila ka lasigi ba kɛ n kɔ n'o lasigi de kɛra sisan bɛɛ bɛna n'i ka proposition ye ni bɛɛ nana n'i ka proposition ye n'Ala sɔnna a ma an b'a da famaw fana tulo kan an n'u b'a lajɛ hali bi intelligemment hakili ko de la a bɛ taa cogo min na n'Ala sɔnna a ma an b'o bolo de kan. Nka nin waati laban ninnu na an ye gafe dɔw forobalen bɔlɔlɔ sanfɛ min ye région passé Kayi, Segu, Mopti, Sikaso ninnu aw b'olu kalama wa? Bon o gafe o bɔlɔlɔ kan o gafetigiw kɔni b'u yɛrɛ de ye parce que syndicat ka rôle tɛ kumaɲɔgɔnya ye jamana ko la n ko yanni o gafetigiw kun ka gafe bɔ u bɛna anw de fɛ yen n'o gafe gafe tɛ bɔ ten o anw t'o kalama gafe tɛ bɔ ten o hali ne bɛ ka réaction min fɛ gafe tɛ bɔ ten dɛ prix ye fɛn gɛlɛnmanba de ye fɔ a dɔnnibagaw yɛrɛ de ka sigi a kunna k'a lajɛ k'a fɛsɛfɛsɛ kosɛbɛ a bɛ kɛ cogo min na mais ka prix dɔ fɔ de k'an bɛ fɛ ko nin kɛra an kɔrɔ an bɛ dɔ fara a kan o tɛ ko jɔlen ye dɛ anw tɛ foyi kalama o gafew la an yɛrɛ y'a ye bɔlɔlɔ kan komi bɛɛ y'a ye cogo min na an yɛrɛ ɲininkala la mɔgɔ caman fɛ an y'a f'u ye ko anw t'a kalama bon a tɛ se ka kɛ yɛrɛ ten fɛnɛ k'olu ye gafe min bɔ ni mɔgɔw y'a lajɛ kosɛbɛ gafe in bɛ an ka bisi mɔgɔ talanw dɔrɔn de kan donc depuis yen i b'a dɔn ko o tɛ jama ka baara ye parce que e ye fangelema de ta sisan o ka tɔw to yen voilà an b'o position de la. I ka kuma kuncɛ kuma ye jumɛn? hali bi jamana in bɛ cogo min na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma n'an m'an bolo di ɲɔgɔn ma farafarali ti foyi ɲa n'anw garisɛgɛ jara Mali kɔnɔ yan jamana wɛrɛw bɛ ka na Mali papiyew de minɛ tɔnba min dira anw ma n'o ye mobilitigiw ka tɔn ye ka t'u yɛrɛ hakili jagabɔ o kan kɔkan na u bɛ se k'a ɲɔgɔn k'u fɛ yen cogo min na bon n'a fɔra ko anw garisɛgɛr'o tɔnba la hali bi dɔ wɛrɛw bɛ tila ka hakili wɛrɛw sɔrɔ u yɛrɛ ye bon divergencew ka ca n ma don tɔn kun bɛ bureau kɔnɔ n bɛ kɛlɛ dɔ kɛ n yɛrɛ ye bon an k'o bɛɛ bila tɔn in n'an y'a dilan parce que anw ka fɛn bɛɛ ye port y'an ka mobili de ye mobili baara n'an bɛnn'a kan jamana yɛrɛ b'i basigi ne kɔni b'a ɲini an ka mobili baarakɛlaw bɛɛ fɛ hali bi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka bi fɔ ɲɔgɔn fɛ pour que an ka jamana in yɛrɛ fɛnɛ dɛmɛ a ka bɔ taabolo in kɔnɔ. An lamɛnbaaw nin tun ye Modibo Dumiya ye olu ye bolifɛn tigilamɔgɔw n'o ye karitigiw transporteurs sakɛ ale kɔfɛ min ye Ibrahim Mayiga ye carburant ko kibaruyaw min ye taji kow ye essence ani gasoil a kumaw cayalen bɛ bi dugu kelen kɔnɔ i b'a ye k'a fɔ essence bɛ feere station dɔ la 440 a bɛ feere station dɔ la 444 a bɛ feere station dɔ la 152 nin kɔni kɛra fɛn ye bi fɛn min ni maa caman b'i yɛrɛ ɲininka nka kuma kɔni ka ɲi a tigi da kɔnɔ min ye Ibrahim Ture ye an ye wulikajɔ kɛ ka taa ale yɛrɛ fɛnɛ ɲininka mun nana ni nin gɛlɛya ninnu ye olu ye hakilinaba jumɛnw ta ka ɲɛsin nin gɛlɛya ninnu ma min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Ne tɔgɔ ye Ibrahim Touré. Je suis le secrétaire permanent du groupement des Maliens professionnels du pétrole, GMPP, et je suis le directeur financier de Benenco. C'est à ce titre que je fais partie du GMPP. Monsieur Touré, an yi bisimila bi an ka donkwari kɛnɛ kan tun ka d'an ye an ka se ka barosigi kɛ n'i y'a ye bi carburant prix yɛlɛnna mɔgɔw b'u yɛrɛ ɲininka ni sababuya sɔrɔla sira jumɛnw de fɛ komi e bɛ carburant baaraw ɲɛdɔn kosɛbɛ i bɛ se ka mun fɔ an lamɛnbaaw ye nin waati. Bon, carburant prix a yɛlɛnna parce que prix yɛlɛnna marché international kan. Prix yɛlɛnna marché international kan parce que il y a eu la guerre entre l'URSS et l'Ukraine. I b'a dɔn pétrole a ka jago yɛrɛ yɛrɛ a bɛ jigi a bɛ yɛlɛ a bɛ jigi a bɛ yɛlɛ hali ni guerre tɛ yen tuma dɔ la a prix bɛ se ka jigi tout simplement parce que accident dɔ kɛra ou bien bateau dɔ tiɲɛna sira kan o b'a kɛ yanni bateau nin kana prix bɛ yɛlɛ parce que mɔgɔw bɛ y a une bourse pour ça u b'a lajɛ dɔrɔn ni fɛn fitinin kɛra u bɛ prix yɛlɛ bon n'ala y'a kɛ fana ni kasara ɲɔgɔn nana guerre yɛrɛ de kɛra Ukraine tɛ se k'a ka pétrole yɛrɛ bɔ ka bila sur le marché ou bien URSS tɛ se ka fɛn dɔ kɛ donc o de b'a kɛ pétrole quantité min bɛ marché kan a bɛ jigiya comme tubabu b'a fɔ l'offre et la demande ni offre ka dɔgɔ demande ma dɔrɔn prix bɛ yɛlɛ o de y'a kɛ prix yɛlɛnna sur le marché international an dun an tɛ pétrole dilan
en bas sans marché international an tun bɛ prix gasoil min san 80 kuna sini a sera fo 120 hali 130 donc o kɔrɔ n'an y'a san wo la ka frais de route ni fɛn ninnu k'a la ka na n'a ye jagoya don a prix ka yɛlɛ voilà o de nana ni prix yɛlɛ o b'a jira k'a fɔ Ukraine ni Russie jɔyɔrɔ ka bon pétrole exploitation na kosɛbɛ. Bien sûr la Russie et l'Ukraine o bɛ production kɛ o bɛ feereli fana kɛ o bɛ caman bila voilà o bɛ caman exporter ka taa o de b'a kɛ produit bɛ yɛlɛ produit bɛ cayara marché la ni produit cayara a prix bɛ jiginna mais ni olu tɛ se ka kɛ produit bɛ dɔgɔya a prix bɛ yɛlɛ parce que il y aura des intermédiaires de b'a kɛ e bɛ se ka na ni bateau ye sisan ne b'a dɔn ne ye information min k'a fɔ Sikaso Segu o bɛ pétrole ta ne b'i ta bɛɛ san minnu b'a feere Sikaso ni Segu ni Mopti mɔgɔw ma 100 dɔ t'u bolo a bɛ ne kelen bolo ne bɛ se k'a fɔ ko n b'a feere 120 taa yɔrɔ t'u la o jagoya don u ka san pour que olu fana ka se ka feereli kɛ o de b'a kɛ pétrole prix bɛ se ka yɛlɛ hala ni fɛn wɛrɛ tɛ ni pays, 2 grands pays de producteurs de pétrole qui sont dans le business du pétrole, s'ils ont des problèmes, ça joue sur les fluctuations de prix du pétrole. Nka mɔgɔ caman b'i yɛrɛ ɲininka k'a fɔ prix tun fɔra min ye 150 ni tama fila gasoil ye 150 ye nka tuma dɔ la n'i yaalala dugu kɔnɔ i bɛ station dɔw ye olu b'a di 140 dɔw b'a di 144 o sababuya ye mun de ye. An ka marché nin le marché du pétrole en groupe fila de b'a gérer GMPP mi a secrétaire permanent ne yɛrɛ a président ye Djibril Yattassa ye PDG de Soyat an ka groupement de GMPP groupement filanan min bɛ yen o ye GPP min ye Total ye min ye Star Oil ye min ye Adax Oryx ye min ye Shell ye olu b'a kɛrɛfɛ an bɛ kɛrɛfɛ an bɛ na ni pétrole ye an b'a feere multinational ninnu olu ka décision bɛ taa yɔrɔ wɛrɛ olu ko ni prix officiel min bɔra olu b'a feere o prix officiel la parce que ils rendent compte an fɛ an de ta y'an ka société an de ta y'an ka citerne ye an de bɛ na ni produit et an ye maliyɛn fana ye état b'a autorisation di a y'a fɔ ko gasoil kan ka feere 150 ni dɔrɔmɛ 2 o ye prix min mɔgɔ si tɛ ka tɛmɛ a kan et Total jago do ale ka feere 150 ni dɔrɔmɛ 2 parce que u ka patron min bɛ Mali kɔfɛ u b'a dɔn que Mali ka prix ye 150 ani dɔrɔmɛ 2 donc minnu bɛ yan les exécutants u b'a feere o la an dun an y'an ta ye an de y'an ka propre patron ye 150 ni dɔrɔmɛ 2 o ye tiɲɛ ye mais comme ne bɛ se ka dɔ bɔ n ka transport la n ka citerne ye ne ta ye n ka tɔɲɔ fana état ye gouvernement ye tɔɲɔ min di ne ma n bɛ se ka dɔ bɔ a la pour que ka dɔ bɔ an ka mɔgɔ parce que an bɛɛ ye maliyɛn nos compatriotes ka dɔ bɔ u ka souffrance la an b'a fɔ ko bon o le que an ka muga sɔrɔ tɔɲɔ la an bɛ se ka dɔrɔmɛ 5 bɔ an ka muga la pour que an ka prix jigin ni dɔrɔmɛ 5 o de b'a kɛ an fɛ prix bɛɛ bɛ yen ne bɛ se k'a fɔ ko ne bɛ dɔrɔmɛ 4 jigin n ka tɔɲɔ la donc ne b'a feere 140 dɔw wɛrɛ b'a fɔ ko non ne kɔni franchement citerne bɛ ne bolo je les ai déjà n y'u ka wari sara ka ban n bɛ se ka dɔrɔmɛ 10 jigin n ka tɔɲɔ la ale bɛ se k'a feere 120 ou bien 130 o de b'a kɛ prix bɛ jigi yɔrɔ caman prix tɛ kelen sinon fɛn wɛrɛ tɛ qualité kelen de b'an bolo dɔw bɛ an yɛrɛ dɔw bɛ an b'a san an ni Total ni Shell bɛɛ b'a san yɔrɔ kelen a bɛɛ bɛ bɔ barigon kelen la an ka citerne fana de b'a bɛɛ ta ka na parce que citerne tɛ Total bolo a tɛ Shell bolo an de b'a bɛɛ transport kɛ a bɛɛ bɔ yɔrɔ kelen citerne kelen de b'a transporter an bɛ n'a di mais prix bɛ diminuer parce que an bɛ se ka décision ta k'an ka tɔɲɔ jigi an bɛ se ka décision ta ka dɔ bɔ an ka transport la o de b'a kɛ an bɛ se gasoil ni essence feere prix min ka dɔgɔ ni gouvernement ye prix min et an b'o kɛ fana pour montrer notre citoyenneté pour montrer que an bɛ an ka jamana fɛ an bɛ an ka jamana mɔgɔw dɛmɛ u kana digi kojugu an ka tɔɲɔ an b'a tilan an ni olu cɛ. nka i bɛ fɛ k'a fɔ minnu b'a fɔ ko essence min prix ka nɔgɔ ko u b'a ɲagami tuma dɔw la ka pétrole wɛrɛw k'a la wala ka fɛn wɛrɛw k'a la ko dɔw yɛrɛ b'a fɔ ko multinational ninnu k'olu ta de ka ɲi ka tɛmɛ an ka essence feerelaw ta kan yala nin kuma in e bɛ fɔ ko nkalontigiya de wa. non tu sais o ye publicité ye multinational ninnu bɛ publicité caman kɛ k'a fɔ ko u ka produit bɛ tan o b'a tan bon consommateur ninnu olu fana t'a faamu c'est vrai que multinational ka produit ka ɲi mais produit min b'u bolo o de b'an bolo
tuma dɔw la an yɛrɛ de b'a feere u ma u b'a feere u ka station la. dɔw yɛrɛ tɛ sɔn ka taa sanni kɛ aw ka station na ko parce que ko dɔw ninnu ta ka ɲi n'aw ta ye. non parce que u t'a faamu de. n'aw ma communiqué caman k'o kan. non an bɛ communiqué kɛ u t'a faamu de. mɔgɔ si tɛ se ka essence ni pétrole ɲagami ɲɔgɔn la parce que tɔɲɔ t'a la o. Ah chérie. Ni macaroni lakika ye pastaroma ye alkama mugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot piseli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman san ta la aw ka se goloni na u jabala bala wala a bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30 Pasta Roma anandan kadi anama kerebete. Awo Pasta Roma nantan kadi anama kerebete. Seifu sidaki firullah afu sidaki firullah. Ni ye structure de prix ta essence ni pétrole u bɛɛ bɛ droit kelen u bɛɛ bɛ kelen donc i tɛ se k'a fɔ ko n'i ye pétrole litre 100 ta k'a ni essence litre 50 fara ɲɔgɔn la k'a feere essence prix la i tɛ foyi sɔrɔ donc ma da la ni mɔgɔ bɛ bi min bɛ an b'a wele frélatage mɔgɔ tɛ frélatage kɛ tuguni frélatage bɛ kɛ ni différence bɛ droit ɲɔgɔn cɛ gasoil ni DDO essence ni pétrole gazole ni DDO u bɛ droit bɛ kelen donc i b'a ɲagami mun na a tɛ foyi ɲɛ ye donc mɔgɔ min y'o fɔ se k'a tigi ma faamu bon comme mɔgɔ fana u ɲɛ b'a la Total ni fɛn ninnu u bɛ publicité kɛ olu bɛ publicité kɛ diyagoya parce que u b'a fɛ k'u ka produit feere prix officiel la donc pour que i ka feere prix min ka bon ma faut qu'il ka communiquer k'a fɔ k'i ka produit ka ɲi o fana bɛ diyago la la communication fait partie du business olu bɛ communiquer u b'a fɔ k'u bɛ fɛn dɔ additif dɔ fara ka tout ça c'est normal mais minnu b'a dɔn an min bɛ secteur la an b'a dɔn que an n'u bɛɛ b'a ta yɔrɔ kelen et an de b'a transporter ka na n'u ye an ka yɛrɛ citerne la ka taa bila u ka station la tuma dɔw la u bɛ n'an fɛ an yɛrɛ b'a bɔ an ka fɛn la ka feere ni produit nana Mali la fana a bɛɛ bɛ don dépôt kelen anw ɲɛ tɛ dépôt la on a bila mɔgɔ si t'a yɔrɔ si ni ma taa on a tɔgɔ t'a la a bɛɛ bɛ don ɲɔgɔn na mais e nani citerne naani ne nani citerne 5 ni bɛ na ne tɛ se ka tɛmɛ citerne 5 kan e fana tɛ se ka tɛmɛ citerne 4 kan mais produit bɛɛ bɛ ɲɔgɔn na a bɛɛ bɛ bɔ yɔrɔ kelen a bɛɛ bɛ transporter ni citerne kelen a bɛɛ bɛ taa station la sinon an ka produit ka ɲi Total ta kaɲi, Shell ta kaɲi. Ou bien même qualité. Parce que ce que je vais te dire, c'est que pétrole yɛrɛ ni n'a ka don Mali la, Mali yɛrɛ b'a sɛgɛsɛgɛ. Pétrole dɔw bɛ hali ni nana a tɛ tɛmɛ douane kan. Il y a des normes du Mali, il y a les spécifications techniques du Mali. Ni e to ni la dɔrɔn i ka produit tɛ don Mali la yɛrɛ yɛrɛ. Douane b'a jɔ kɛnɛma tɛ. Donc produit min donna a bɛɛ bɛ kelen. A bɛ répondre aux mêmes normes et aux mêmes spécifications techniques. An minnu b'a fɔ ko n'i y'a dɔn k'i ka moteur la a bɛ moteur tiɲɛ wala a bɛ hali moteur bila sisi la sisi bɔ ni fɛnw na aw m'olu jateminɛ aw ka constat la wa. Non mɔgɔw b'a fɔ et puis sisi ko nin ça dépend tɛ se tuma dɔw la mɔgɔ bɛ na ni mobile minnu kɔrɔ la mobile bɛ na san kelen a b'a daminɛ ka sisi bɔ hali mobile min essence bɛ don a la n'a mɛnna fɛn la a bɛ sisi bɔ sisi boli ni gasoil qualité u tɛ ɲɔgɔn sira la an bɛ mobile bɛ an bɛɛ bolo tuma dɔw la i yɛrɛ ka mobile ni a ka fɛn ninnu comment on appelle n'a moteur sɛgɛnna a bɛ sisi bɔ a yɛrɛ ma a kɛra essence o a kɛra gasoil o a bɛ sisi bɔ mɔgɔ min t'a dɔn olu de b'a fɔ tan. Monsieur Touré i ko ko aw ye kɛnyɛrɛye baaraw ye aw b'aw ka baaraw k'aw yɛrɛ ni gɛlɛya min bɛ yen sisan aw kɛlen don ka mun de boloda min b'a to a bɛ se ka nɔgɔya maliyɛnw ma cogoya min. N'i y'a ye bi maliyɛnw ye gasoil sɔrɔ c'est parce que an wulila k'an jɔ u y'a sɔrɔ da ɲuman la fana parce que an wulila k'an jɔ an banna an ka tɔnɔ ma sinon n'an tun ye gasoil ta ka prix réel la k'a fɔ ka frais transport ni fɛn ninnu fara kan k'a dédouaner gasoil bɛ feere 160 170. On a fait plusieurs réunions ani ministère des finances ani on a mɔgɔ ninnu an sigira ka kuma état ye do jigi do bɔ u ka droit la u ye do bɔ u ka frais dɔ la an fana ye do bɔ an ka transport la an ye do bɔ an ka tɔɲɔ
tɔnɔ la pour que aw ka se ka sɔrɔ n'i y'a lajɛ bi yɛrɛ an ka prix ka nɔgɔn ni Sénégal ni Côte d'Ivoire ta ye o sababuya mun ye o sababuya parce que an kwanna état sɔnna k'a ka droit jigi a sɔnna k'a ka frais dɔ jigi an fana sɔnna k'an ka tɔɲɔ jigi k'an ka transport jigi pour que an ka sigiɲɔgɔn u kana tɔɲɔ u kana souffert hali y'a mɛn ko Côte d'Ivoire état tun ko k'a bɛna miliyari 100 yirika dɔw don pour que Kabila bɛ se ka nɔgɔya an kɔni y'a mɔmɛ officiellement bɛɛ b'a fɔ ko an y'a mɛn d'accord Touré an bɛ waati min na i ko sisan i ka kuma Ukraine ni min ye Russie kan yala don n'a nataw la mɔgɔ bɛ se k'a fɔ nin ko in ni kɛlɛ ma ban a bɛ se ka yɛlɛn ka taa nin bɛɛ sanfɛ wa oui ni kɛlɛ ma ban a bɛ se ka taa mais an b'a ladeli kɛlɛ ka ban parce que sunkalo natɔ filɛ ni produit yɛlɛnna mois prochain an b'a sigi dɛ soit produit tɛna o ye kasara wɛrɛ ye ou bien produit bɛ na mais a tɛ na pe wɛrɛ wa non mais parce que n'an b'a dɔn ko n'an y'a san tɛ se ka na feere an t'a san ka na o pour que an k'a san fo an ka bɛn a la ko n'a nana a bɛ se ka feere o de kama an bɛ ladeli guerre nin ka ban produit yɛlɛnni ni embargo o tɛ ɲɔgɔn sira la o fana il faut que aw ka faamu tɛ ɲɔgɔn sira la sanction min bɛ an kan non ani produit yɛlɛlen tɛ ɲɔgɔn sira la pewu produit yɛlɛlen ça c'est seulement les événements de la Russie o de nana ye donc comme olu yɛrɛ bɛ ka ɲɔgɔn ye an hakili la yanni kalo nin ka sa a bɛ ban et puis le produit va revenir à des prix normaux. I ka kuma laban ye jumɛn ye non ne ka kuma laban ye dɔrɔn k'an ka ladeli guerre nin ka ban pour que produit prix ka jigi sur le marché international pour que an bɛɛ ka se ka fiɲɛ ɲuman ta an fana ka se k'an ka jago kɛ ka dɔ sɔrɔ an ka sigiɲɔgɔn fana maliyɛnw fana ɲuman la pour que gazole prix ka jigi pour que buru prix ka jigi pour que malien ka se ka balo ka ɲɛ an lɛbaw nin tun ye Ibrahim Touré ye min ye taji baarakɛlaw olu ka ɲɛmaa don wala u ka kuma lasela yɛrɛ fana don a ye minnu fɔ an b'a jigiya k'a fɔ faamuyaw sɔrɔla a la nka nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa kunun ko Abulaye Kanta ne yɛrɛ tun hakili la k'a fɔ Bukadari Dumiya a ka kuma tɛ ten jaa a bɛ kuma de ka kunnafonidilaw lasigi lɛri 2 a bɛ ɲɛfɔli kɛ anw tun hakili la ni nafolo mugu kasabi kɔni b'i bolo sugu ni dugusajɛ cɛ i bɛ taa minɛnw cɛ ka bɔ n'a ye diɲɛ kɔ ka kana n'a ye jamana kɔnɔna na jaa a tɛ kɛ ten a ye perepelatigɛw kɔni caman di min b'a to kunnafonidilaw u bɛ se ka kow lakali jamana kɔnɔdenw b'a faamu cogoya min na min b'a to jago yɛrɛ dɔgɔdɔgɔninɲɛw k'a daminɛ i bɛna wuli waati min na ŋaniya siri k'i bɛna jago baaraw kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na ani Mali kɔ kan kow kan ka kɛ kɛcogo minnu na a ye perepelatigɛw kɔni caman di sigi yɛrɛ kɔnɔna na a kɛra dunajigiso min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ Grand Hotel o kɔnɔ kunnafonidilaw caman tun bɛ yen Bukadari Dumiya a ka dantigɛli ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ faransikan na min ye bamanankan ye an ye ɲininkali dɔw kɔni sɛmɛ a la o la min sɔrɔla a da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn olu la. Sɔngɔko a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ bon an k'an sigi ka baro kɛ walasa k'a lajɛ mun kosɔn d'accord n bɛ foli k'aw ye an ye nin lajɛ in sigi walasa an ka se ka an ni ɲɔgɔn cɛ an ka se ka baro kɛ lahala min ni o ye an yɛrɛ ka jamana dadumuni ko ani an mago ɲɛ telimanw sɔrɔli ko ye ka kɛɲɛ ka bɛn ni nin waati gɛlɛya ye parce que a b'a kalama jamana diɲɛ yɛrɛ fan bɛɛ sɔngɔko a kuma cayalen bɛ kosɛbɛ bon an k'an sigi ka baro kɛ walasa k'a lajɛ mun kosɔn sɔngɔw bɛ nin hakɛ la diɲɛ kɔnɔ ani Mali la ale ni embargo jɔyɔrɔ kɛra mun ye sɔngɔw hakɛ la bon an ka jateminɛw y'a yira ale ni an ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ n'an y'o olu yira u la a yira k'a fɔ ko ni embargo in n'a taw bɛɛ an ka jago ma jɔ surtout ka ɲɛsin da dumuni fɛn ninnu ma a bingale wale talen ka jamana sɛgɛrɛ tile fɔlɔ ni semaine fɔlɔ minnu kɛra minɛn dɔw n'aw bɔr'o kalama o ye sukaro sɔngɔ ko gɛlɛyara bon o sɔrɔla parce que mɔgɔw ka faamuyabaliyaw ale ni mɔbili minnu tun bɛ n'ale gɛlɛya minnu donn'o la an y'olu ɲɛfɔ o tɛmɛlen kɔfɛ an y'a ye k'a fɔ an tun bɛ minɛn na don cogoya min na ni dɔ ma fara o kan foyi ma b'o la donc minɛnw bɛ ka don gɛlɛya laban nana kɛ min ye dɔɔnin dɔrɔn o ye alikamako yɔrɔ ta fanfɛla ye bon o fana sirilen tɛ u ka bingale wale la n'o ye embargo ye o sɔrɔla min fɛ parce que diɲɛ kɔnɔ alikama bɛ bɔ yɔrɔ min na n'o ye Rusi jamana ye gɛlɛya min bɛ yen nɔ o bɛ diɲɛ bɛɛ bɔlen bɔ kalama donc a ye ɲɔgɔn ye walasa an bɛ se k'o kunnafoniyaw olu di ɲɔgɔn ma fɛn minnu bɛ aw yɛrɛ fɛ kunnafoniw na an ka se k'olu sɔrɔ walasa an ka baara bɛ se ka ɲɛ an bolo mais an bɛ se ka hakilisigi min di mɔgɔw ma o de ye bɛɛ k'o faamuya ka
timɛ minɛ hakɛ min donna minnu bɛ ka don ale ni baara jɔlen tɛ bangi siraw fɛ baara jɔlen tɛ min ye pɔrikow ye cɛsiriw kɛr'o la donc an bɛ se k'a fɔ bi ni ala sɔnna ma an bɛna se sunkaloba min ma minɛnw bɛɛ sugu kɔnɔna na bon komi laada caman na bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ sunkalo bɛ tɛmɛ cogoya min na a bɛ k'o cogo kelen de la ka semaine fɔlɔ mɔgɔw bɛ girin sukaro nɔfɛ mɔgɔ dɔw bɛ sukaro feere u ma de ka sukaro feere donc u bɛ taa u b'a yala yala quartier kɔnɔ walasa ka dɔ ɲini a la o laada kɔrɔ min b'an fɛ o laada kɔrɔ de bɛ yen nɔ o t'a yira k'a fɔ ko sukaro ko gɛlɛya bɛ yen sukaro min b'an bolo yan nɔ kalo 4 fo ka taa se o sanfɛ a b'o bɔ min maralen bɛ an bolo yan donc sukaro ko tɛ an na malo ko tɛ an na gɛlɛya minnu bɛ yen ka kɔrɔ n'olu ye laadala gɛlɛyaw ye an bɛ ka jija k'olu la mun b'a to olu bɛ se ka nɔgɔya c'est pourquoi n'i y'a jateminɛ gouvernement ye cɛsiri kɛ commissaire à la sécurité alimentaire la ni gɛlɛya kun bɔra dɔrɔn an bɛna ka na OPAM ka malo ka a dayɛlɛ mɔgɔw ye mɔgɔw bɛ se k'a sɔrɔ nɔgɔya la mais an tɛ ala deli o gɛlɛya la donc baara wɛrɛw fana bolo dalen don ni ala sɔnna ma aw bɛna to olu fana ye tile 2 nin na o de ye an ka jagokɛlaw ale ni minnu bɛ baara kɛ sɛnɛ hokumu kɔnɔna ni baganmara hokumu kɔnɔna na u y'u fara ɲɔgɔn kan ka fɔ ɲinan kɔni bamakɔ sugu kɔnɔna na u bɛna ni misi 5,000 n'i y'a jateminɛ an ka kalo misi bɛ bɛn 4,000 ɲɔgɔnna de ma an mago b'o de la sunkalo kalo kelen kɔnɔ sunkalo la an ye opération minnu kɛ o jatew b'an bolo donc ni mɔgɔ kelen pe sɔrɔ la k'ale bɛna ni 5,000 ye sugu kɔnɔna na an b'a fɔ o ye tare ni ala sɔnna ma an bɛ t'u kɛrɛfɛ komi jagokɛlaw don walasa a bɛ se ka dɛsɛ da dumunikɛlaw ma nɔgɔya la cogo min donc o de tun bɛ n bolo k'a fɔ ɲɛna n ye min fɔ ɲɛna o de don ne ko n ko ni ala sɔnna ma kɔni sunkalo in kɔni malo bɛ yen sukaro bɛ yen tulu bɛ yen tulu bɛ ka nali mɔgɔw k'u hakili sigi k'a fɔ ko balo bɛ sɔrɔ balo tɛ tigɛ balo bɛ sɔrɔ ni ala na kira sɔnna ma. nin tun ye Bukadari Dumiya ye min ye DGCC o ɲɛmaa don a ye minnu fɔ kununko kɔni an kɔni ye lamɛnni kɛ fo ka taa fɔ dɔw yɛrɛ tun bɛ sunɔgɔ la Bukadari Dumiya ne bolo n k'a tɛ kuma ja a kumana kununko koyi an bɛ min kɔni fɔ ka da nin bɛɛ kan ni jamana kɔnɔna na maa minnu bɛ yen n'u bɛ baara kɛ olu kan ka fo u kan k'u barikada a n'a ka cɛdenw n'o ye birikadi ye kabini waati jan u bɛ wulikajɔ minnu na sogo piri ko furakisɛw ko fo ka taa bila sukaro ko ani fɛn wɛrɛw kɔni na an b'a jigiya k'a fɔ don n'a nataw la wulikajɔw camanw bɛna bolodaw bolo kɛrɛnkɛrɛnnenya la komi a y'a fɔ cogoya min na sunkalo yɛrɛ min natɔ filɛ nin ni sogoko olu kumaw bɛna caya kosɛbɛ nin ye hakilisigi kumaw ye nin ye basigi kumaw ye an bɛ ala deli ala ka kaloba in k'a yira an kɛnɛ na ka timɛko ɲuman nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye an lamɛnbaaw kunnafoni sɛbɛn l'indépendant a ye a yira k'a fɔ min ye ganakaw ka jamana ɲɛmaaw ye olu kɔni ye hakilina dɔw kɔni bɔ ka bin min ye gana a fanga tigila a ɲɛmaaw ka se président ani minisiriw a ɲinina olu kɔni fɛ k'a fɔ u ka sara yɛrɛ kɔnɔ 100 sara la 30 ɲɔgɔn bɔɲɔnko o ka bin ka bɔ yen ka d'a kan jamana bɛ lahala min na n'o ye gana jamana ye gɛlɛyaw kɔni caman bɛ bi o gɛlɛyaw senfɛ sa min ye wulikajɔw ye ani hakilijabaw o nana kɛ jamana faamaw yɛrɛ fɛ ka daminɛ président na ka taa minisiri kelen kelen bɛɛ lajɛlen na k'a ɲini u fɛ sara fɛn fɛn bɛ di olu yɛrɛ ma sa kalo yɛrɛ kɔnɔna na 100 sara la 30 bɔɲɔnko o ka tigɛ ka bɔ a la kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ko nin n'a ta bɛɛ lajɛlen na sa Gana fanga ɲɛmaaw olu kɔni bɛ wulikajɔ la hali n'i ye Gana yɛrɛ ta k'a lajɛ Gana ye jamana min ni a ka sɔrɔ yɛrɛ tuma dɔ la a gulonnen tɛ diɲɛ maa si la u ka budget national olu yɛrɛ jɔlen bɛ ni a ye k'a fɔ k'u bɛ taa geribu palan ta k'a da mɔgɔ wɛrɛw yɛrɛ tɛgɛ kɔrɔ wa ayi Gana de jɔlen bɛ ni a yɛrɛ ka budget national ye o hukumu kɔnɔ sa Gana fanga ɲɛmaa yɛrɛ a y'a ɲini u ka fanga minisiriw yɛrɛ fɛ ani jamana faamaw tɔw k'a ɲini u fɛ u bɛ taama minnu kɛ ka taa jamana yɛrɛ kɔ kan olu ka nɛmɛ kosɛbɛ min ye hali mobiliba ninnu olu sanniko n'u dongabɔ ni fɛn wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen ka nɛmɛ an bɛ waati min na i ko sisan a yirala k'a fɔ ni gɛlɛya min bɛ n'u b'a fɔ k'a fɔ ko crise économique mondiale o gɛlɛya in yɛrɛ senfɛ hakilijagabɔ de kɛra Gana jamana ɲɛmaa yɛrɛ fɛ o hakilijagabɔ senfɛ sa a nana ye k'a fɔ min ye ni 100 sara la 30 ɲɔgɔn bɔɲɔnko k'o tigɛ ka bɔ faamaw yɛrɛ olu ka kalo saraw la n'i ye o jati minɛ ni waati ninnu na
fo ka taa bila san laban na sɔrɔ min bɛ se ka sɔrɔ o la n'a bɛ se ka don da wɛrɛ yɛrɛ fɛ a bɛ t'i jɔ fo euro wari 360 bɔɲɔgɔnko o b'a yira k'a fɔ ko jamana faamaw kɔni ka hami ye jamana kɔnɔdenw ka gɛlɛya ye n'an bɔra yen an bɛ taa bɛnɛkaw yɛrɛ fɛ a yira la k'a fɔ bɛnɛ yɛrɛ jamana bilama min ye damakasiw ye olu kɔni kelen don ka yira k'a fɔ bɛnɛ yɔrɔ dɔw yɛrɛ bɛ yen min ye papalikɛlaw jatigɛwale tigilamɔgɔw u ka munumunu kɔni fanga bonyalen bɛ yen kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ min ye bɛnɛ yɛrɛ a diinɛ ɲɛmaw min ye a kodɔnnaw olu kɔni ko k'u kɔni dusu kasilen dɔ bi olu kɔni hakiliw kɔni cawulen dɔ bi k'a ye k'a fɔ nin waati laban ninnu na kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye nɔvamburu kalo san 2021 ka taa bila février kalo san 2022 ni ye papalikɛlaw u ka wulikajɔ saba bɔɲɔgɔnko de kɛra bɛnɛ yɛrɛ dugukolo sanfɛ u ka yɔrɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ ko pɔrka wulikajɔ kɛra yen yɔrɔ ninnu na ani banikɔra wulikajɔ kɛra o yɔrɔ in fɛnɛ na fo ka taa fara u ka parki national yɛrɛ kan nin kɔni ye fɛn ye bi fɛn min ni yɔrɔ sigiba ninnu bɛ nin yɔrɔ kɔfɔlɔ ninnu na olu kɔni jatigɛlen don n'an bɔra an bɛ taa tunisi jamana kan a yirala k'a fɔ tunisikaw yɛrɛ fɛ yen min ye journaliste dɔ ye kibaradila don ale kɔni minɛnen bɛ bi kiiri tigilamɔgɔw yɛrɛ kan tigilamɔgɔw ka bolo kan k'a ye k'a fɔ a ye kunnafoni dɔw kɔni forobaya a ɲini n'a fɛ a ye kunnafoni ninnu sɔrɔ sira jumɛnw fɛ a ma sɔn ka perepelatigɛ di ale ka kunnafoni sɔrɔ sira yɛrɛ fɛ tunisikaw yɛrɛ fɛ yen kunnafonidilaw ka kuluba min bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko syndicat national des journalistes olu kɔni kɛn bɛ bi ka dusumakasa kɔni ta ka ɲɛsin tunisi fanga ɲɛmaw yɛrɛ ma ka kɛɲɛ ni kunnasini ko ye ka kɛɲɛ ni tarata tɛmɛnen ye u y'a yira k'a fɔ tunisi fanga ɲɛmaw u kɔni bɛ baara la bi baara min ni nin tɛ sariya yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna ye sabu ka kiiri baarakɛlaw kɔni kɛ u ka tɛgɛkɔnɔminɛnw ye ka u bila fɛnw na fɛn min ni o ye sariya sɔsɔ ye o kɔni tɛ bɛn cogoya si la min ye kunnafonidila n'a y'a ka kunnafoni kɔni forobaya a tɛ kɛ wajibi a ye kunnafoni sɔrɔ sira minnu fɛ a ko olu kɔni perepelatigɛw di ni maa kofɔlen yɛrɛ tɔgɔ ko kalifa gesmi ye kunnafonidila ye tunisikaw ka arajoso min bɛ yen n'u b'a wele ko arajo tunisienne privé Mosaic FM a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen yɛrɛ minɛna kabiri marisikalo tile 18 tɛmɛnen ka sababuya kɛ sariyakisɛ min bɛ perepelatigɛw yɛrɛ di papalikɛlaw olu ka baaraw yɛrɛ taabolo kan ni maa min kɔni sɔrɔla k'a fɔ i ye olu ka baaraw dɔw kunnafoni kɔni forobaya nin kɔni ye fɛn min ni o bɛ ɲangi o ɲangili kɔni senfɛ sa a yirala k'a fɔ ni maa kofɔlen kɔni ka kunnafoni a nana bɔ papalikɛlaw ka waleya jugu dɔw de kan an bɛ waati min na i ko sisan hali bi perepelatigɛw kɔni ma se ka di a kunnafoni kan kunnafoni an ye nin bɛɛ lajɛlen sɔrɔ sɛbɛnfura min kɔnɔ o k'a ma ko l'indépendant Kulubali i ka teli bi